terroriste wɔɔrɔ minɛ na fɛn bɛɛ tali kɛ kan de gendarmerie minnu attaquera septembre kalo tile 17 san 2024 e y'a kuma fɔ ko maa o maa n'a y'a ɲɛsin armée Mali la a bɛ mɛn dɛmɛ danbe tila ka kari la bubu ninnu minɛna cogo di maa sugu jumɛn de Musa ninnu ye juguw de maa minnu don olu de tun bɛ garabalu la u bɛ an ka sow kɔnɔ n'i ye école de gendarmerie ta k'a lajɛ a kɔfan fɛn bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ dulankolon damadɔ tun bɛ yen u tun kɛlen bɛ ka taa i da o du ninnu kɔnɔ sɔgɔma o sɔgɔma ninnu de tun ye mɔgɔ bɛ yɛlɛ so sanfɛ u bɛ kan kɔnɔna lajɛ sɔgɔma parce que n'i bɛ gendarmerie école kɔfɛ n'i ye école kɔfɛ lajɛ ka taa i kɛrɛ la dɔɔnin i b'a ye k'a fɔ n'i yɛlɛnna sanfɛ tu as accès à l'intérieur du camp i bɛ kan kɔnɔna bɛɛ ye donc u bɛ kan photo ta u b'a dɔn k'a fɔ kan fɛnɛ kɔnɔna la jama ka ca mais a bɛɛ tɛ marifa cila ye formation kɛlaw don donc i b'a ye k'a fɔ arme t'u bolo o ye jalaginaw tun bɛ yen n'o ye BAN BAD o ye gendarme recrues fɛnɛ tun bɛ yen minnu bɛ ka taa gendarmerie yɛrɛ fɛnɛ kalan kɛ donc chaque fois 5 heures du matin mɔgɔw bɛ jɔ drapeau kɔrɔ bon n'i ye ninnu jateminɛ k'a lajɛ ninnu de kɛra sababu ye ka kunnafoni jolen yɛrɛ di kɔfɛmɔgɔw ma u bɛ se ka na cogo min na ka na attaque kɛ mais u ka kunnafoni dili kɔnɔna la n'i ye école de gendarmerie kɔfɛla lajɛ soba lankolon dɔ bɛ yen u ye mɔgɔ ninnu bisimila yen o soba lankolon kɔnɔ u ye mɔgɔ ninnu bisimila yen ka dumuni d'u ma ka balo d'u ma mɔgɔw bɛ tenue min y'u la nin tenue ye tenue kɔrɔ de ye tenue maralen b'u bolo a mɛnna mais maintenant n'i ye jateminɛ kɛ u doncogo kan u ka donni maa 6 de tun bɛ marifa bɛ min bolo maa 7nan ale ta ye bombe cili dɔrɔn ye donc ka bombe ci dɔrɔn lance roquette ale b'o fili ka don n'i ye jateminɛ kɛ u nalen sɔgɔmada fɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ PM b'u bolo n'o ye pistolet mitrailleur ye ale bɛ a nana mɔgɔw sɔrɔ u bɛ drapeau la a ye rafale wuli kan donc ale kelen ka rafale wuli kan kelen b'u la ko Salimani ka baara tun tɛ foyi ye min ko ale ye maliden ɲuman ye min ko ale ye maliden ɲuman ye donc ale ka baara tun tɛ foyi ye ni rafale wulila mɔgɔw bɛ yɛrɛkɛ ale bɛ lance roquette da a kama kɔnɔ ale b'o ci ka bin mɔgɔw kan donc ni su cayara tenue wɛrɛ tun b'u kun tuguni o ye tenue jumɛn ye recrues yɛrɛ bɛ tenue bleu mun don o fana b'u kun c'est pour ça u ye opération in kɛ si janfalenba tun ye san 22 sinon san 18 san 19 san 20 a dan tun ye san 22 parce que munna san 22 f'u k'u yɛrɛ kɛ denmisɛnnin fana ka tila ka recrues ka tenue don la a somɔgɔw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na par exemple n'i ye école kalanden kamaru ɲɔgɔn kan maa 700 maa 800 fo ka taa se maa 1000 ma donc i bɛna k'a fɔ u tɛ se ka ɲɔgɔn dɔn donc denmisɛnnin ninnu tun ka tenue bleu fana b'u kun u kɛlen ka na rafale ninnu wuli tuma dɔ dɔrɔn u ye marifa fili ka tenue ninnu don la donc u ye tenue ninnu don la mɔgɔ fɛ u ye tir kɛ jama kan donc mɔgɔw hawjara mɔgɔw fɛnna mais gendarme kunkolo bɛ baara kɛ u ma riposter u ma foyi mais i b'a dɔn ni ko bɛ basigi min ye tenutigi ye min tɛ tenutigi ye i b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc olu yɛrɛ nana ɲagami u bɛ boli ka bɔ u ma bɔ n'a ye parce que olu avancé ka taa fo ɲɛfɛ donc ala y'a kɛ mɔgɔ 3 minɛla kɔfɛtugu mɔgɔ 2 minɛla fo ka to Salimani sera k'i nagasa ka bɔ donc muso dɔ de tun bɛ dumuni d'u ma donc muso in bɛna dumuni d'u ma mais cɛ dɔ de bɛ dumuni in wari sara donc a y'i nagasa ka t'i da fo o muso in ka so fanfɛla la nin yɔrɔ la an bɛ Mali policiers fo kosɛbɛ donc commissariat minnu ye baara kɛ dina commissariat bɔ commissariat la a dalen bɛ yen tuma min na a bɛ ka weleli kɛ k'a fɔ ko o tuma na u kana dumuni d'a ma mais yan'o cɛ dɔw fana bɛ yen olu ye groupe B mɔgɔw ye o groupe B mɔgɔ ninnu ka baara tɛ foyi ye ni ɲagami kɛra tan mɔgɔw bɛ farali kɛ ɲɔgɔn kan na mun bɛ yen olu fana bɛ ka bɔ mɔgɔ fɛ dɔrɔn ka rafale wɛrɛ wuli mɔgɔ kan donc groupe C mɔgɔw fana bɛ yen mais olu ti Mali yɛrɛ dɔn olu ye terroriste bɔlen dugu wɛrɛ la ka na o terroriste ba dɔw fana tun bɛ yen olu tun ɲɛsinnen don aéroport de ma mais olu ka baara ye mun ye ka kɛlɛ kɛ cogo bɛɛ la ka na ni kɛlɛ ye aéroport taama kana la pour que marifaciw bɛ se ka avion sɔrɔ cogo jumɛn donc i bɛna k'a fɔ l'armée a joué avec beaucoup de professionnalisme parce que o échange de tir kɛtɔ o mɔgɔ ninnu tun bɛ ka nalen n'i taara senu fana kan kɔnɔ formation kɛlaw fana tun bɛ yen fana donc o ye jalaginaw fana mais o jalagina la i bɛna k'a fɔ kan kɔfɛla yɔrɔ dɔ bɛ yen o tun bɛ chantier la o yɔrɔ min bɛ chantier la i bɛ k'a fɔ garde tɛ ta yen quoi garde tɛ ta yen donc u nana ni senu n'i ye jatula kɔfɛla in ta k'a lajɛ u y'u si ka na ni yen de ka na don ni yen fanfɛla ye donc u donnen ye u mago bɛ an ka arme lourd ni drone bɛ jɔyɔrɔ min na parce que drone de b'u sɛgɛn kosɛbɛ donc ka se ka na fɔ k'u bɛna drone attaquer terrain kan yen nɔ fɛnɛ kɛlɛ da man diya olu fɛnɛ la donc u bɛɛ nana jigin sisan k'u kunda aéroport yɛrɛ faaba kɔnɔna kan k'u bɛ taa kɛlɛ sama ka taa yen ala y'a kɛ an ka wolomasiri tabaw sera ka u encercler ka ɲa ka se ka caman faga o la donc ninnu cerveau ninnu ɲininiw kɛra baaraw kɛra wagati min na 7h40 wagati an ka force spéciale bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ wagati min na n'an dafalen bɛ ka taa aéroport la MINUSMA yɛrɛ niveau la tir min bɔra yen ninnu ka éléments de y'a kɛ
olu de tir kɛ an ka sɔrɔsiw donc o champ de tir garabali min bɛ Falajɛ o bɔbɔra an fan bɛɛ ka taa o tun dogolen bɛ yen donc u ye tir kɛ sɔrɔsiw tatɔ kan u kɛlen ka tir kɛ sɔrɔsiw tatɔ kan i bɛna k'a fɔ sɔrɔsiw fana répliquera mais u bolila ka don municipal cour kɔnɔ donc ala y'a kɛ an ni olu donna ɲɔgɔn na fo ka taa se 11h waati ma an bɛ se 11h waati ma waati min na olu mɔgɔw n'an ye ɲɔgɔn sɛgɛn kosɛbɛ parce que o tigilamɔgɔ tun bɛ kan cogoya dɔn municipal kan cogoya i b'a fɔ plan tun b'a bolo ale n'an tora ɲɔgɔn sama sama la donc fo k'a kɛ an ye 1h20 minutes ɲɔgɔnna sɔrɔ yanni an ka dadi kare la mais ala y'a kɛ a bɛ se midi ma waati min na an ye ɲɛ d'ale kan ɲɛtigɛ d'ale kan ale fɛnɛ sara donc kɔfɛ fɛnɛ olu fɛnɛ ka cerveau bale ale t'a kunkolo la ale tun taara hôpital di Mali la ale sera k'i nasara k'i ja ye mais ɲininiw kɔnɔna la yɔrɔw sɔrɔla ka fɔ o fɛnɛ de tun ye groupe C mɔgɔ ka cerveau ye u taara o fɛnɛ minɛ donc nin bɛɛ de kɔfɛ sisan telefɔni kɔnɔna fuyera ka taa lajɛ jɔn de y'u dɛmɛ ka don jɔn de ye fini d'u ma jɔn de ye fɛn caman d'u ma fo ka taa bolo da mɔgɔ 6 in kan an bɛ se k'a fɔ bi ala barika la maa ma da bɛ ko la olu bɛɛ minɛ la mais da tɔ mɔgɔ jɔnw ye sisan u mana misiw suɲɛ jɔn bɛ misiw feere u ye jɔn de tun bɛ misi wɔɔrɔ fɛnɛ don marifa fɛnɛ k'a bila ka t'u ma an kɛti b'o niveau de fɛnɛ la ni ala sɔnna ma an tɛ dɔgɔkun in fɛnɛ ban n'o fɛnɛ ma donc u ka sudi ravitaillement caman de bɛ bamakɔ yan minnu bɛ fɛn caman ci u ma hali minnu bɛ kungo kɔnɔnaw la minnu bɛ balo bila ka taa d'u ma parce que i bɛna k'a fɔ u ka balo bɛɛ bɛ na yɔrɔ jumɛn u bɛ village dɔw ta u bɛ contrat kɛ n'olu ye accord kɛ n'olu ye u tɛ se olu ma donc maintenant n'u ye accord minnu bɛ yen village minnu ma accord kɛ n'u ye n'u y'o dugu ninnu jeni u bɛ bolo ka t'u reposer u ye accord kɛ ni dugu minnu ye donc u ka balo bɛ bɔ o furancɛ ninnu de la donc ala barika la ni minnu fana bɛ sen na inshallah an tɛ nin dɔgɔkun in ban ka don dɔgɔkun kura kɔnɔ ni tigɛ ma da o mɔgɔw fana kan. ok Bubu an bɛ taa ɲɛfɛ ko ayiwa Mali ye kɛlɛkɛ ɲinan kuraw sɔrɔ drone an ye drone sɔrɔ chaque min fana ye drone acquis de i bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna drone ye drone sugu jumɛn an b'a fɔ ko nin dara drone caman kan Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali drone da mɔgɔ si t'a da hakɛ dɔn mɔgɔ si tɛ Mali drone da hakɛ dɔn min bɛ yira i la n'i ye drone jateminɛ drone bɛ feere wɔɔrɔ donc an b'a fɔ une escadrille n'o ye wɔɔrɔ ye mais bi i b'a k'a fɔ Mali drone maa si se k'i bolo jɔ a da la da in de parce que drone ye fɛn dɔ ye ni sanni sera fo maison yɛrɛ bɛ déplacer ka na donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o tɛmɛna den 20 den 30 den 40 donc Bayaktar yɛrɛ usine PDG yɛrɛ déplacer ka na Mali la a n'a ka staff ka na général d'armée Assimi Goïta k'a féliciter k'a féliciter ko fila olu ka drone performance olu yɛrɛ tun t'a dɔn ni Mali kɛlɛ tɛ performance dɔ tun bɛ drone na olu tun b'a dɔn drone bɛ ɲinini kɛ a bɛ kunnafoni fara ɲɔgɔn kan a ka précision ka ɲi mais k'a fɔ ko drone bɛ se ka ɲinini kɛ tunnel kɔnɔ olu yɛrɛ y'o dɔn Mali wo kɔnɔ kuluwo kɔnɔ o kɛra Kidali la libération de Kidali drone ye frappe kɛ o ye ba en tant TPD donc i b'a k'a fɔ a ye frappe kɛ ka don fo wo kɔnɔ ka taa jugu sama ka bɔ n'u ye alors que n'a dun bɛ yeli kɛ a ka dan a ɲɛ dan dingɛ dan na ka jigin ka taa ça fait maintenant 10 mètres de profondeur mais a ye kuluwo min kɔnɔna ye ka taa à peu près 600 mètres de profondeur a lɔ ka taa o tɛ kilomètre kilancɛ ni dɔɔnin o ye ça fait 1 demi de kilomètre a ka ca n'o ye a ka ca n'o ye dɔɔnin mètre 100 b'a kan mètre 100 b'a kan bon k'a fɔ k'a tun b'o kɛ Turki yɛrɛ fana tun t'o yɔrɔ fana dɔn donc o bɛ se k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi kɛlɛkɛminɛn caman bɛ yen dugumɔgɔ caman bɛ fɛ a ka kɛlɛkɛminɛn ka essayer bi Mali tellement que an bɛ opération kan k'a kɛ la donc n'i ye drone min nana n'an b'a fɔ o ma ko drone Akinci ale ye jumɛn Bayaktar fana ka drone dilannen don TPD fana kɔfɛ i bɛ Clézima bɔ Clézima fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Akinci mais mɔgɔw bɛ Akinci in fɔ ka Akinci in fɔ Akinci ye anglais yɛrɛ de a kɔrɔ ye Akinci je peux voir n bɛ se k'a ye a kɔrɔ n bɛ se k'a ye o kɔrɔ jugu n'i don o yɔrɔ ne bɛ se k'i ye n'i donna su n b'i ye n'i dogo tile n b'i ye n'i donna wo kɔnɔ n b'i ye n'i donna fiɲɛ kɔnɔ n b'i ye donc ni Akinci jateminɛ k'a lajɛ a ka particularité ye jumɛn a ka longueur de surveillance kɛlɛ kɔnɔna de la kilomètre n'a wulila k'i jɔ sanfɛ a ka altitude a bɛ taa jusqu'à 12 à 15 km d'altitude a t'o la sanfɛ donc n'i y'o fana bɔ yen n'i y'a ka vitesse ta ka jateminɛ k'a lajɛ a ka teliya bɛ taa de 400 à 450 km à l'heure a ka teliya bɛ taa o la donc o kɔrɔ a bɛ se ka taa ni ka segin kɛ ka cible a ɲɛ dɔn bɛ cible la ka taa ni ka segin kɛ cible ni ɲɔgɔn cɛ 450 km à l'heure a bɛ taa o la donc Akinci a ka autonomie o ye 24 heures a bɛ tile kelen de kɛ sa mais i bɛna k'a fɔ a ka avantage filanan ye mun ye boule optique min b'a la n'i y'o boule lajɛ c'est équipé encore d'infrarouge ɲɛ fila min b'a la maintenant o boule nin elle est rotative maintenant o kɔrɔ Akinci bɛ se ka yelen ka sɔrɔ a m'a yɛlɛma
a mago tɛ k'a yɛlɛma ka fɛn dɔ i n'a fɔ kɔnɔ bɛ yeli kɛ, i n'a fɔ kɔnɔ bɛ yeli kɛ cogo jumɛn k'a ɲɛ la a t'a ɲɛ la voilà a bɛ se que ale bɛ yeli kɛ ka sɔrɔ a m'a yɛlɛma donc maintenant o de y'a ka performance ye mais a ka champ a ka tir kɔnɔna la a ka champ d'application kɔnɔ ça fait 150 km a bɛ se ka yeli kɛ o kundama la kilomètre kɛmɛ ani bi duuru a bɛ yeli kɛ o kɔnɔna la kilomètre kɛmɛ ani bi duuru a bɛ se k'i jɔlen to k'o kɔnɔfɛn yir'i la ka bɔ nin bɛ yɔrɔ la donc a kɛ n si n'i ye jateminɛ kɛ a n'a tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mais a ka avantage filanan ye mun ye i b'a ye k'a fɔ ale la aile de b'a la ka fuselage k'a la kaman fila ale ni bayita TPD tɛ ɲɔgɔn kelen yɔrɔ la mais a kaman in kɔnɔna la i bɛna k'a fɔ fɛn min ye couchage panneau de b'a la minnu bɛ bɔn ta fo bɔn sigiyɔrɔma 7 fɔlɔfɔlɔ ye mun ye bɔn min ka jugu ni bɔn bɛɛ ye an b'a fɔ olu ma ko missile missile ye bɔn min ye charge de b'ale la min n'a b'a la toliya i bɛ taa sɔrɔ missile tɛ dɔwɛrɛ foyi ye missile dɔ bɛ taa sɔrɔ charge duuru b'a la charge de b'ale bila ka toliya maintenant o missile dɔ ye man L ye missile ale ka telu a bɛ se ka gosili kɛ jusqu'à hauteur de a ka distance de 7 à 10 km a bɛ se ka gosili kɛ o kɔnɔna na maintenant n'o bɔra yen a bɛ missile wɛrɛ ka tugu u b'a fɔ ma ko man C missile man C tɛ dɔwɛrɛ foyi ye i b'a ye k'a fɔ ale ye guidage électronique o guidage électronique n'ale cira a bɛ se ka arrêt orienter ka taa arrêt sago la n'o fana bɔra yen tuguni u b'a fɔ missile ma ko missile soma a bɛ se k'o fana ta missile soma tɛ dɔw missile foyi ye ale ka guidage bɛ se ka kɛ à travers maintenant des coordonnées GPS kɔrɔ i bɛ se k'ale guider hali ni téléphone k'i to i sigiyɔrɔ la ou bien salle d'opération kɔnɔna la donc tu n'as pas besoin k'a fɔ k'i mago bɛ fɛn ma donc maintenant ni o bɔra yen a bɛna bombe na a bɛ bombe minnu ta fɛnɛ u b'a fɔ bombe minnu ma ko S1 jusqu'à S13 a b'olu fɛnɛ ta olu ye bombe roquette misɛnmaninw de ye min n'i bɛ ka mɔgɔw kelen kelen ɲini i bɛ se k'u cun donc a b'o fɛnɛ ta mais maintenant n'i bɔra o fɛnɛ na tuguni i bɛna k'a fɔ fɛn min ye métrage fila de bɛ a kɛrɛ la n'olu bɛɛ ye balle yɛrɛ juguya bɛ jusqu'à 12,7 mm ni dɔw b'a fɔ ko 17 i n'a fɔ n'i ye 17 fila monté BJ kɛrɛ la a kamankun fila bɛ ten n'a ye gosili kɛ a ka tir n'a y'i jɛ o ye 1 mm près o kɔrɔ ka n'i sɔrɔ a b'i jɛ ni miseli ka bon n'a ye miseli ka bon n'a ye n'ale ye min sɔrɔ o kɔrɔ n'a y'i tamina a ka précision netteté y'a dan mais a équipé don caméra min na o caméra ye 8K 8K yɔrɔ iPhone ye 4K ninnu ye fɛn de ale ye 8K i n'a fɔ cinéma bɛ cogo min na i b'a fɔ a bɛ ka cinéma donc a bɛ fɛn sama n'a ye fɛn ye a ɲɛ la n'a m'a faamuya a b'a sama ka na période de drone ɲɛkɔrɔ i yɛrɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ fɛn min kɔnɔ n'o ye donc a ka frappe i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɛn jɛ ni 1 mm près de tellement que a ka caméra ka ɲi voilà donc Akensi a ka avantage sabanan ye mun ye wuliyɔrɔ t'a la jigiyɔrɔ t'a la. Par exemple, ça n'y est drone TPD ta kala peut-être faut fallait qu'à gré cible là. À ce moment lui il peut être à la portée des missiles d'ennemis. Du coup avec ça la donc maintenant mais Akensi allez maintenant que yoro va ka baraki o de yake Akensi be Mali permet ka dafe dugu kele ka sɔrɔ sɔrɔsi mata na se ko kɛ avec kele engagé ka sɔrɔ soldat kelen ta ça veut dire que ka bila ka taa avec 15 commandos ou 15 éléments de force spéciale va no bila ka taa avec baraki ka ban pewu mission couloir ninnu a b'a bɛɛ kɛ ale yɛrɛ b'i jɔ parce que u b'a fɔ ma ko avion multirôle tɛ dɔwɛrɛ foyi ye a ka solité yɛrɛ de la destruction des bases navales aéronavales aéroterrestres ale ni ka taa bila fɛn min ye missile a yɛrɛ missile ɲɔgɔn ye fo ka taa bila avion de chasse la a bɛ se k'olu bɛɛ lajigin mais ni ko ma ko aéronaval kɔrɔ ye min ye i bɛ taa sɔrɔ navire dɔ bɛ yen navire de guerre dɔ bɛ yen u bɛ mɔgɔ sɛgɛn kosɛbɛ donc ale bɛ se k'olu détruire i ye fɛnba minnu ennemi ka point fort ba minnu bɛ k'i sɛgɛn a bɛ se k'olu bɛɛ détruire maintenant ni jateminɛ kɛ dugumala fana tuguni i bɛ taa sɔrɔ infanterie bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ minɛn dɔw bɛ u bolo n'o ye section blindée ni i bɛ taa sɔrɔ arme lourde bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ o yɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw la i n'a fɔ char d'assaut a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu bɛɛ détruire i ye dugumamɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ k'u ka baara kɛ cogo di donc Akensi nafa tɛ se ka bɔ ka ban donc an bɛ se k'a fɔ Akensi fɛn wɛrɛ fana b'a la tuguni an b'a fɔ min ma ko reconnaissance faciale o ye mun ye a bɛ se ka mɔgɔ fana ɲini ye i bɛ mɔgɔ min kɔ a b'o fana ɲini i n'a fɔ n'a mago bɛ yari la a b'a sama ka na a bɛ nɔnɔ a t'a sama ka na dɛ a bɛ yari ɲini ni yari bɛ jama cɛ la a b'a f'i ɲɛna ko yari bɛ yan cɛ ko nin ye kabako machine ye e m'a ye mɔgɔw faga e m'a ye an bɛna se o ma voilà donc i bɛna k'a fɔ a bɛ recherche maritime fana kɛ o kɔrɔ ni bateau tunna a b'o fana ɲini wa kɛlɛ yɛrɛ fana bɛɛ kɔfɛ Akensi bɛ sɛnɛ fana kɛ sɛnɛ n'a ye malo turu ɲɛna i b'a fɔ k'o fana ka di adamaden ta i bɛ engrais don a kɔnɔ k'a seri i b'a bɛɛ don a kɔnɔ k'a fɔ bɔn espace ka bɛn nin ma k'a dosage k'a kɔnɔ a b'a seri k'a bɛn a ma wa a bɛ se ka cɛ 100 130 nin yɔrɔ baara k'i ye heure fila donc intelligence artificielle b'a la
o de y'a to a bɛ bombe dɔ fana ci an b'a fɔ ma ko les bombes intelligentes bombe intelligente tɛ dɔwɛrɛ foyi ye bombe minnu bɛ ci ni puces électroniques ye o bombe ninnu n'i y'olu ci i bɛ se ka tila k'a bila a bɛ orientation k'a yɛrɛ ma tuguni. ko i n'a fɔ n'i y'o ko i ka mɛn dɛmɛ n'i filila i bɛ se ka tila k'a fɔ ale ye ko nin tɛ a bɛ tila k'o to yen min don a bɛ segin ka t'o fana nɔfɛ. cɛ o kɛra adamaden ye dɛ. voilà donc o de y'a to a bɛ bombe intelligente b'a la donc a bɛ danni fana kɛ semence ninnu a bɛ se ka ɲɔ i bɛ se ka sumankisɛ don a kɔnɔ a b'o seri ka jigin a bɛ n'a jigin i n'a fɔ malo pied ninnu ni ɲɔ sɛnɛkɛfɛn caman bɛ min tɛ Mali yɛrɛ fana la yan ni Mali sɛnɛ fɔlɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ ɲɔ ni malo de a bɛ se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ nin baara bɛɛ fana ni kɛlɛ fana tɛ donc Assimi ye fɛn min ɲini ka d'a ma nin an t'a sara sɔrɔ quoi mais drone min yɛrɛ don Afrique woro dugu fan fɛ n'o ye Afrique de l'Ouest ye a bɛ dugu kelen dɔrɔn de bolo o y'anw ye o ye Burukina ye Burukina n'anw ma kuma Burukina kɔfɛ Mali de y'a sɔrɔ bon donc o kɔrɔ AES kɔnɔ la première puissance en drone o bɛ AES de kɔnɔ c'est la raison pour laquelle mɔgɔ caman bɛ an tɛgɛ da la kuma bɛ se k'u kan ka fili parce que i b'a ye k'a fɔ i tɛ se i y'a kɛ dɔrɔn fɛn min b'an bolo i t'a dan i yɛrɛ ka kuma guerre amicale a tɛ se o yɛrɛ ma yɛrɛ donc vraiment mɔgɔ bɛ se k'a fɔ bi drone nin a nali yɛrɛ y'a jɔyɔrɔ yira ne ko sɔrɔsiw ka moral bɛ cogo di nin ko in na depuis a nali olu bɛ ka mun de fɔ bon n'i ye sɔrɔsiw yɛrɛ ka moral lajɛ drone yɛrɛ nana tuma min na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ sɔrɔsi yɛrɛ dɔw ɲɛji jiginna ɲɛji ka jigin a mɔgɔ faga n'o de ka ɲi kojugu parce que ale bɛ hadamaden kalifili n'a yɛlɛnna sanfɛ a bɛ se ka hadamaden nombre f'i ye ne bɛna mɔgɔ minnu bɔ u bɛ taa mɔgɔ 300 ɲɔgɔn la o mɔgɔ 300 n'a ye tiri kɛ n'a ka i b'a ye k'a fɔ a ka incertitude a b'a f'i ye n ye tiri min kɛ ale bɛ hadamaden n'a y'i bɔgɔ infrarouge min b'a la a bɛ ka jeli fana quantité fana lajɛ joli min b'i la jeli hadamaden bɛ jeli hakɛ dɔ de bɛ hadamaden bɛɛ la n'a y'i bɔgɔ k'a lajɛ a bɛ tila k'a jateminɛ k'a lajɛ jeli min versera est ce que blessé man ca ni sata ye si mɔgɔ kɔntan man ca ni mɔgɔ fatulen a bɛ se k'a ɲini fɛ tugun i k'i charge ale bɛ gosili wɛrɛ kɛ tuguni a ye bolo nin ye kabako machine a ye n ka tɛ se ka la kan i tɛ terroriste ɲɛ la bilen o nin tɛ kɛ dugu foyi la ko sigikafɔ tɛ kɛ a tɛ k'i bolo ko kɛlɛ bɛ yen mais e ko o nalen ko dugu caman fana ye marifa bila dugu ye a jama ka président dugu commencé ka marifa bila hali sɔgɔma na dugu bɛ marifa bila la k'a fɔ k'i bɛ moto ta k'i tɛtɛ kungo kɔnɔna la ayi n'a y'i sɔrɔ la a ka jugu de don a bɛ mun k'i la a na bi ka ko bannen e n'ale bi ala kɛ e m'a ye bi communiqué la armée y'a sɛbɛn ko les recherches sont en cours mɔgɔ dɔw bɛ olu ɲini na sa a y'o tɛ ɲini na dɛ mɔgɔ dɔw bɛ olu sisira de olu a ye dɔw minnu ɲɛda sera ka ye o de mɔgɔ hakɛ fɔra ye a ye dɔw kɛ sisi dɔw bɛ olu ta olu ni yiri min kun don fo k'u don ɲɔgɔn na a ye bubu an bɛ taa o tɛmɛ voilà bubu an y'a mɛn k'a fɔ ko armée ko nin sɔrɔlen kɔfɛ ko armée ye lamaga belebele de kɛ fɛn bɛɛ tali kɛ Tesawaten k'a sɔrɔ u tun ka communiqué la n t'a dɔn fo repli stratégique de don ko Tesawaten ko k'u b'o to yen mais an bɛ balila min kalama ko bɔgɔli kɛra kunun wa terroriste caman wa o fana na an y'a ye k'a fɔ ko ayiwa maa caman de bɛ yen min ye chef terroriste ko olu b'a la bubu i bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a kɛ armée Mali ye min kɛ nin ma deli ka kɛ armée foyi fɛ ça fait ka mɔgɔ gosi avec tous les responsables ça fait tous les cadres u ka cadre bɛɛ faga ɲɔgɔn fɛ armée t'a kɛ armée bɛ se ka gosili kɛ a bɛ élément faga i bɛ ɲɛmɔgɔ dɔ faga ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ wuli i bɛ ɲɛmɔgɔ dɔ faga ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ wuli ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ to ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ faga c'est pour cela Akensi ka capacité ye nin de depuis i bɛ n'ale y'i suit 24 heures a t'a ɲɛ bɔ i la depuis u ye réunion daminɛ le 30 Akensi jɔlen b'u kunna a ma foyi foyi donc a ka jugu ni waraba ye ni waraba bɛ ka sogo voilà et o bɛ cogo min na dɛ a bɛ ten de ale b'i bɛlɛn ten de et puis surtout a ka attitude ka yɛlɛ il peut monter jusqu'à 75 000 pieds qui est équivalent de 15 km d'altitude sanfɛ kilomètre 15 alors voilà alors donc n'a a yɛlɛnna et puis i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ b'a la o kuma ko télémétrie o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ni kumakan fila bɔra a b'a fila ta k'u da ɲɔgɔn na nin kuma bɔra nin yɔrɔ nin kuma bɔra nin a bɛ tila k'a bɛɛ distance ta k'a di nin bɛ nin distance nin bɛ nin distance la n'o fana tila tuguni a bɛ tila ka kuma fana a tila ka et puis i b'a kalama a bɛ se ka MSS a bɛ SMS détecté a bɛ ka MMS de fana détecté bataki minnu bɛ ci téléphone fɛ a bɛ se k'olu fana détecté kumakan dɔrɔn tɛ dɛ bataki suruma ni bataki jan n'o ye MMS ni SMS a b'o bɛɛ fana se k'o bɛɛ fana intercepté mais fɛn min b'a la fana n'a nafa ka bon n'o bɛɛ a ka kɛlɛ contrôle b'a yɛrɛ bolo n'a y'a ja n'a bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ se ka bourrage électronique fana kɛ fɛn a bɛ bugun da weleli minɛn bɛɛ ɲɛma a bɛ se ka appel kɛ ni minɛnw minɛ a b'a bɛɛ bourrage a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale kelen de bɛ kɛlɛ contrôle ta donc a y'u to yen olu ka réunion kɛ k'u ka kuma bɛɛ fɔ ka yira k'a fɔ bon MAA n'o ye mouvement arabe d'Azawad o ci la fɛn min ye HCA au conseil d'Azawad au conseil de code islamique Azawad o ci la donc fɛn min ye o kuma na ka taa bila CSP la o fana ci la mais mun de bilala sen kan o ye Front pour la libération d'Azawad n'o ye FILA ye o FILA in tun bɛ yen depuis 91 92 donc k'u bɔra FILA ani MPLA olu de tun bɛ yen mouvement populaire d'Azawad ani Front pour la libération d'Azawad
donc u bɛ fɛ ka segin fasiyɛnw ma sisan u faw fɔlɔ de ye nin kɛlɛ in kɛ Musa Traoré ye fɛn tɔgɔ ye de u fagara armée Mali fɛ denw de wulilen filɛ nin k'u bɛ tɔgɔ bɛɛ kase ka tigɛ nin u ye nafoloba de sɔrɔ fɛnɛ nin wagati laban in kɔnɔ u dafɛ dugu caman ye nafoloba de d'u ma u ye nafoloba sɔrɔ donc u ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka contre-attaquer contre Tesalit maintenant n'u ye kɛlɛ bolo da Tesalit kan Tesalit maintenant u bɛ sɔrɔ ka assaut laban dicter ka jigin Kidali kan parce que Kidali ni Tesalit tɛ taabolo fila de donc olu de k'u ɲɛsin Kidali ma donc u ka gɛlɛn u ma parce que u bɛ yɛlɛn ni Tesalit n'u yɛlɛn ni Tesalit u bɛ sɔrɔ ka parachuter parce que Tesalit bɛ gun sanfɛla de la donc Tesalit bɛ sanfɛ en ce moment n'u yɛlɛnna Tesalit arme b'u bolo parce que dafɛ dugu caman tun kɛlen bɛ ka missile guidage électronique d'u ma manse min b'an bolo o ɲɔgɔnna fɛnɛ b'u bolo donc i b'a bila ani force wɛrɛ bɛ jigin parce que ni missile bɛ ci descente la o fɛnɛ ka jugu ennemi ma duguma e min bɛ duguma a bɛ gɛlɛya e bolo donc u ka laɲini y'o ye u y'o baara de kɛ donc u y'o créer tuma min na bɛɛ taara so u bɛɛ taara so bɛɛ taara i da donc AKNC n y'a fɔ cogo min na reconnaissance faciale b'a la a ye bɛɛ ka bombe dilan k'a don bɛɛ ta taara i dalen sɔrɔ bɛɛ ta taara i ta fɔ bon bɛɛ wulila u yɛrɛ ma bɛɛ n'a gosira bɛɛ ta de b'a kɔnɔ a bɛ taa di k'u bɛɛ bugunatigɛ o de y'a to misɛnmanin ninnu an b'olu compter sinon su min bɔra c'est plus de n t'a hakɛ dɔn mais il y a que 8 cadres 3 officiers plus 5 maintenant cadres administratifs au cadre administratif là il y a 2 financiers o b'a la Sidi Agbaye ale b'a la ale ye drogue feerela ba min yɛrɛ bɛ kɛ mun de tun bɛ ale de bɛ yari ka drogue bɛɛ feere a ye ale bɛ mobili kelen na tɛmɛ 50 millions passage mobile kelen ka bɔ Algérie ka taa Mauritanie ale bɔra tɛmɛ 50 millions air cocaïne maro n'a hakili b'a la fɛn min ye air cocaïne dɔ nana Mali la f'u ye avion déchargé k'a jigin o réseau ba cerveau b'olu de la donc narcotrafiquant bɛɛ bɛ wari di olu de ma olu dɛmɛ ka Mali kɛlɛ Mali kɛlɛ source bɔrɔ ka ca quoi donc hali drogue feerelaw bɛɛ bɛ wari d'u ma donc o nafolo mugu ba de tun b'u bolo ale tun ka baara y'o ye donc n'i y'o fana bɔ yen k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ Fahad Al-Mahmoud ale Ala ye tiɲɛ de bange Mali ye fɛn bɛɛ k'ale k'ale tun bɛ gatiya la m'a fɔ ma ale tun bɛ gatiya la Gamu de y'a kɛ fɛn bɛɛ mais mun de y'a bɔ o la ko 2023 de ka taara Gamu de y'a kɛ fɛn bɛɛ ka don école la k'a former ka ɲɛmɔgɔya d'a ma ka fɛn caman d'a ma ka tila k'a tɛgɛ don baara la ka tila k'a baga ka jamana in kanu a y'a yira k'a fɔ ko a tila a ninnu ye wariba de proposé a ye ka taara wariko de y'ala ta ye wariko de y'ala ta nafoloba de mais ko nafolo de bɛ sɔrɔ fɛn surtout kɔsa in na u ye wariba de kun sɔrɔ donc ale fɛnɛ bɛ yen ale yɛrɛ fɛnɛ ka adjoint o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ fɛnɛ kan tuguni kɔrɔ o tɛ Sidi Agbaye o tɛ Sidi Agbaye donc ale ka adjoint fɛnɛ tun bɛ yen donc o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan tuguni donc i b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ tun ye cerveau ba mais c'est un grand officier a bɛ arme surtout arme lourde ninnu a b'olu de dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛn baba ninnu parce que voilà u bɛ zu Orsaline u ka arme dɔ bɛ Orsaline u b'o de installer BJ sanfɛ ale yɛrɛ ka soldat y'o de ale b'olu de installer BJ sanfɛla ninnu na donc u ka minɛn kura minnu bɛ taa san yɔrɔw la ale de ka baara o fɛn ninnu donc bref bɛɛ n'i ka soldat kun don u ye bɛɛ ka bombe ci ma i b'a ye k'a fɔ attaque ciblée de kun don bɛɛ sara i sacogo la nɔgɔya la voilà mais bon Sidi Agbaye i b'o fana dɔn k'o fana ye cadre ba dɔ de ye Sidi Agbaye ye u ka ale de bɛ réseau kɛ u ni européen parce que waati min na ale de bɛ u ni nanzaraw cɛ olu de b'u ni nanzaraw cɛ waati min na Ukrainiens bɛ na ale de ni éléments taara Ukraine ale de ni Ukrainiens nana vers le mois de mars non olu de 30 personnes taara formation na Ukraine vers le mois de mars après u ni Ukrainiens nana ka na mɔgɔ tɔw former parce que Ukrainiens ka détecteur de drone fitinin dɔ de b'u bolo i b'a dɔn en réalité mɔgɔw ma min faamuya Ukraine tun ye Mali partenaire de fɔlɔ Amadu tun t'o to fanga la Ukraine de tun b'an ka avion boli Ukraine tun bɛ Mali avion boli donc an ka fɛn fɛn an ka zone minnu bɛ yen an bɛ minnu contrôler sanfɛ an tɛ minnu contrôler sanfɛ Ukraine b'a bɛɛ dɔn donc Ukraine tun bɛ couloir kelen de tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ drone tun ka tir tun tɛ se ka se yɔrɔ min na c'est pour cela terroriste ninnu bɛ t'u jɔ yɔrɔ de la tuma bɛɛ Ukraine ka appui de y'o ye ka t'u dɛmɛ ka t'u don yɔrɔ la an ka tir tɛ se k'o sɔrɔ parce que ni Tazawade ye kulu de Russie de mais i b'a ye k'a fɔ n'i coordonné GPS don i ka tir tɛ se yɔrɔ kelen o yɔrɔ bɛ yen o bɛ Tazawade nin ye a bɛ Tazawade nin ye donc maintenant Ukraine tun b'u dɛmɛ k'u jɔ yɔrɔ de la ka tila k'u ka minɛn caman installer donc o complicité ba Ukraine y'o appui d'u ma mais n'i ye drone ka frappe lajɛ drone ka frappe bɔra n'o yɔrɔ yɛrɛ de donc o ye ka finna gɛlɛya fɛn fɛn bɛ sur le terrain on a tout corrigé a bɛɛ corrigé an y'a bɛɛ corrigé gɛlɛya fɛn fɛn bɛ sur le terrain an y'a bɛɛ corrigé donc bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ i ye Sidi Agbaye mun fɔ nin c'est lui l'intermédiaire correct ale de ye financier ale de bɛ taa nafolo ɲini cadre mun don a y'an sɛgɛn kosɛbɛ ninnu bɛɛ ni Ukrainiens ye le 28 juillet Fahad Al-Mahmoud yɛrɛ ye délégation ba kɛ Mali armée contre la ko yanni an ka sigi Bamakɔ ka denmisɛnninw lase saya ma k'olu bɔra ka victoire ta u ye kuma caman fɔ donc ale yɛrɛ ye fɛn caman fɔ Mali armée ma ka fɛn caman fɔ anw tɛ kuma o anw tɛ kuma i b'a dɔn Assimi Clé n'i ye fɛn fɛn kɛ a bɛ sara i la i ma fɛn fɛn kɛ Mali armée la a bɛ sara i la
donc ale yɛrɛ publication le 30 ko u ye discours bɛɛ kalan u ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kelen ye Sadio Kamara ko ma k'a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa Lara de n'o tɛ kelen tɛ donc u fara ɲɔgɔn kan ka taa Lara repos éternel u dir'u ma Barabara Dali donc an bɛ se k'a fɔ bi a ɲɔgɔn ma kɛ armée ma nin kɛ fɔlɔ ka cadre bɛɛ éliminer ɲɔgɔn fɛ a tɛ kɛ ça mais Intala est-ce que an y'a mɛn k'a tun bɛ yen mais ale ka kow kɛra cogo a sera ka o ye ka bon i b'a dɔn frappe in bɛ kɛ tuma min na a y'a sɔrɔ Toto Droni yɛrɛ la tun parce que Droni mɛnna i b'a dɔn Droni a fana ka autonomie de b'a bolo donc mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ a la fɔlɔ komi recherche bɛ senna i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ka bombe talen don mɔgɔ tɔ n'a fɛ ka bombe y'a faga k'a nɔni peut-être i bɛ se k'ale tɔgɔ mɛn lisi la parce que ɲɛɲiniw bɛ sen na minnu ɲɛda sera ka ye o de ye ninnu ye donc minnu ma se k'a ye olu fana bɛ yen caman de nɔni na donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ hali bi mɔgɔw kana girin ka kuma cadre caman de tun bɛ yen minnu éliminer la mais Boubou an bɛ se k'a fɔ est-ce que de fait que Algérie k'u ka territoire bila ka na an ka frontière niveau la est-ce que o fana ma kɛ sababu ye an ka pression kama o fana kɛra sababu ye an ye an sera ka se sɔrɔ o parce que waati dɔ la Algérie tun fo mais k'u bɛɛ ka bɔ yen non o bɛɛ y'u ni Algérie cɛ de min ka gɛlɛn an y'u fɔ an ka territoire bɛɛ kan o de y'an ka problème ye Algérie y'i gɛn o Mauritanie y'i gɛn o i ni Algérie cɛ o ni Mauritanie cɛ parce que fo ka diɲɛ wuli anw tɛna Algérie terroriste wele sɔn an ka dugukolo sanfɛ anw tɛna Algérie rebelle wele sɔn an ka dugukolo sanfɛ ni Algérie y'o kan anw na o y'u ni Algérie cɛ de mais de toutes les façons an y'u fɔ an ka territoire bɛɛ donc o ye k'a f'i ɲɛna Mali territoire de kɛra sanctuaire ye bi a kɛra terroriste kaburu de Mali territoire kɛra terroriste kaburu de balocogo t'u la fɛn cogo t'u la bon an ɲɛ b'a la u ka baara min fana kun parce que mouvement kura in fana kun bɛ ka bɛn ni politicien dɔw fana ka revendication ye k'an ni terroriste ka sigi a kuma bon i bɛ jateminɛ kɛ nin na pourquoi u y'a bɔ CSP la parce que Mali ye accord munna u ye ACEA ninnu bɛɛ dissous parce que ACEA ni MLA ninnu bɛɛ tun bɛ accord de kɔnɔ bon n'a fɔra ko l'accord est caduc il faut que élément minnu bɛ balo ka taa mouvement kura créer pour demander une nouvelle négociation avec vraiment la transition wala to ye mouvement bɛɛ ci ka na ni tɔgɔ kuraw ye parce que n'o kɛra sisan yan politicien bɛ pression kɛ Assimi kan bɛɛ bɛ pression kɛ Assimi kan au nom de la réconciliation sigikafɔ kɛ non non ye minnu kɛ olu ye MLA de ye MLA côté tugu Sema côté Fofo côté nin ye mouvement kuraw de ye bɛɛ b'i yɛrɛ o kɔnɔ an bɛ taa sigi une nouvelle base bon i b'a ye Assimi tɛ kuma parce que a tant que i bɛ mɔgɔ yira ko Assimi n'o ka sigi ni terroriste Assimi b'a faga de o de ye sigikafɔ kelen bɛ Assimi ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ o ye saya de mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u ma tɔgɔ in ta gansan quoi Front pour la libération d'Azawad sinon a bɛ yen tɔgɔ in bɛ tɔgɔ in tɔgɔ kɔrɔ mais u ye tɔgɔw de ta tɔgɔ min qui ne figure pas dans l'accord parce que pour que au cas où an ni population ka bɛ mankan ca fɔ ko non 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 ko an ni minnu ye accord signé olu bɔra yen nin ye mouvement kura de même n'a sɔrɔ c'est les mêmes textes voilà. ok Boubou tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Tchad ni Sénégal mais an b'a daminɛ ni Tchad ye Centrafrique bɔlen kɔfɛ Mali ka bɔ Mali la ka taa Burkina Niger olu bɛ armée française kɛ an y'a ye k'a fɔ opération Sankaris olu gɛnna 2016 Mali fana en 2022 an fana y'olu kɛ 2023 an y'a ye k'a fɔ gɛnniw fana kɛra Burkina et ensuite Niger olu kɛra mais an ɲɛ bɛ Tchad ta la Tchad président waati min na a ye coup d'état kɛ a ka investir Macron bɔra Faransi kan ka tɛgɛrɛ fo la ko coup d'état ka ɲi mais ko coup d'état tɔ man ɲi mais an bɛ bala min kalama ayiwa Tchad président a ye sɛbɛn bɔ dɔgɔkun frontière in na dɔgɔkun kɔnɔna na ayiwa k'u k'u ka kuso ni kasaw cɛ hali n'a sɔrɔ Faransi y'u ka envoyé spécial bila ka na k'u ka kuma ni ministre des affaires étrangères u ka fo ka bɛn kala an ɲɛ b'a la o sera Faransi ala ma mais u ye sɛbɛn i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ e bɛ mun de kalama a ko la mise en scène de don papier in ye fu ye Faransi ye fu ye Tchad ye fu ye ɲɔgɔn don ninnu bɛɛ ye fɛnɛ a y'a fɔ cɛ dɔ k'a yɛrɛ fa faga a b'a fɔ fɔlɔ i bɛ Tchad Mohamed Idriss Déby i b'a da ye kuma bɛɛ la fo mɔgɔ min y'a fa faga a t'a da don o la a b'a dɔn mɔgɔ min y'o kɛ a bɛ ka nin mise en scène fɛn fɛn kɛ nin bɛɛ ye fu ye e cogo di en réalité Faransi bɛ ka base réduit Afrique kɔnɔ Tchad président y'a sɔrɔ Faransi b'a la k'o kɛ mun na parce que wari tɛ Faransi yɛrɛ de bolo ka base entretien la France n'a plus d'argent elle n'a plus de moyens kɔsa in na le président tchadien a un contrat dit américain une société mercenaire américaine donc olu nana olu ka Tchad sɔrɔ sous forme kɔsa in donc o bɛ ka Tchad sɔrɔ sous forme comme kɔsa in na donc la France aussi a composé avec Boko Haram ka Tchad sɔrɔ sous ka position attaquée Tchad sɔrɔ sous ka position attaquée par l'appui des Français donc u ye kɛlɛbolo wuli ko Askanit Tchad yɛrɛ président Mohamed Idriss Déby yɛrɛ bila o kɛlɛbolo ɲɛma ale ko munna Faransi de ma dɛmɛ don ale ma Faransi bɛ dɛmɛ don e ma munna Faransi b'a kalama a kɛra cogo min 41 morts u y'o de bɔ Tchad sɔrɔ su la donc kuma in bɛɛ ju ye mun ye base bɛ n ka jamana sanfɛ n bɛ entretenir 2000 éléments français o de bɛ taa ni ka segin kɛ chaque fin du mois Tchad ni Faransi cɛ Faransi ka flotte jugumanba bɛɛ bɛ Tchad
fɛn min ye opération Barkhane u gagné u taara Niger u bɔra Niger ka taa Tchad Niger fɛnɛ u gagné Tchani nalen u taara sigi Tchad donc aujourd'hui Tchad de y'u ka derrière bastion derrière bastion Tchad de y'u jabala ye mise en scène fɛn min kɛlen filɛ nin mise en scène de la France n'a plus de moyen d'entretenir ses bases. C'est pour cela u bɛ ka bɛnkan dɔrɔn de don ka kɛ daba Tchad m'u gɛn wari de t'u bolo ka fɛn ka donc u bɛ élément réduit ka to min Tchad yɛrɛ b'i jɔ o sara kɔrɔ. Il m'a Tchad ma modalité foyi fɔ il a juste dénoncé l'accord a ma foyi wɛrɛ fɔ ka fara o kan. Donc cɛ y'a yɛrɛ u y'u ka cɛ yɛrɛ ci u yɛrɛ. L'armée tchadienne a bɛɛ b'a dɔn ka fɔ France de bɛ opération kɔfɛ e bɛ se ka kɛ cogo di et Tchad sɔrɔsiw bɛ attaquer Tchad ka opération bolo ko Askanit la base française n'a pas participé à l'opération. Donc o kɔrɔ ko base sigi ka jamana sanfɛ mun ye n'a ma nin kɛ sɔrɔsiw bɛ dimi sɔrɔsiw bɛna dimi a kɔrɔ donc a bɛ opération boloda ka t'i munumunu e bɛ taa opération boloda e bɛ mɔgɔ min ta yɔrɔ dɔn o b'u ta yɔrɔ dɔn au moins France de ka flotte bɛ yen drone b'ale bolo satellite b'ale de bolo France ka na renseignement ni Tchad ma Tchad sɔrɔsiw ma o la l'opération Askanit u bɛ sɔrɔ ka taa terroriste ninnu ɲini mais n'o ma kɛ e bɛna mun ye donc fɛn min bɛ ka kɛ c'est une manière ka u ka sɔrɔsiw réduit ka Tchad président ka kɛ i n'a fɔ a bɛ i wasa don i y'a faamuya ba la a b'a yɛrɛ victimiser k'i yɛrɛ la kɛ i n'a fɔ a bɛna don AES la hey n bɛ kuma kelen f'i ye donc a man ka don non ala kana an ci n'an ye nin don AES la an ye fu de don donc o bɛ kɛ espion nin ye France ka espion de ye a bɛ ka nin fɛn fɛn ala ka a ye discours min kalan ko olu ye dugu caman dɛmɛ kɛlɛ la ko attaquera ko dugu caman dɛmɛ kɛlɛ la u ye Mali fɔ ka dugu la ko k'a ko a y'a fɔ le contingent tchadien a été le dernier contingent à se retirer du Mali a kɛra yan bɛɛ kan bila nɔgɔya la Tchad dɔw ka tɛ kan bila Kidal ni Tessalite olu tun bɛ toutes les positions avancées min tun bɛ yen France olu de bila yen parce que u bɛ yɔrɔ in dɔn olu de tun bɛ opération jugu bɛɛ kɛ an ka centre la a ye Tchadiens ɲininka ko ka sɔrɔti joli sara Mali la u tɛ sɔn k'a da fɔ parce que dɔw sara opération terroriste caman na u ka sɔrɔsiw sara yɔrɔ wɛrɛ min u yɛrɛ b'a kalama u sara opération wɛrɛ la min tɛ MINUSMA ka mission ye u ka sɔrɔsiw a y'a f'u ye dɔrɔn ko munna ma sɔn ka kan di parce que n'i bɛ kan di compte bɛ kɛ i ka sɔrɔsi 1000 nana an fɛ yen joli sara 20 dɔ tora joli 900 ni dɔɔni mais u ma sɔn kan di mun na u ye kan labila ka boli ka taa c'est pour que décompte kana taa rapport kana déposer on est au courant de tout an b'a bɛɛ kalama u ban ka kan di n'o tɛ olu ban ka kan di mun na an de y'a d'aw ma ils n'ont jamais voulu laisser le camp ka fɔ k'an kana ka passation k'an ni ɲɔgɔn cɛ u ye kan to terroriste bolo ka taa c'est pour que an kana se k'u ka kɛlɛkɛ nombre dɔn an kana se k'u ka u ni kɛlɛkɛminɛn juguman fɛn fɛn bɛ yen ni u donna n'a ye ka di terroriste ma u tun bɛ jigin n'a ye Tchad de n'u jiginna n'a ye Tchad u bɛ sɔrɔ ka don n'a ye Niger Bazoum b'a transiter ka na kɛlɛkɛminɛn bɛɛ bila ka na terroriste armer n'a ye o baden kɛra yan Tchad ye degun lase Mali ma a ye France de ma anw dɛmɛ dɛ arme lourde fɛn fɛn bɛ yen toutes les armes non conventionnelles min man ka ye min man ka di kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ don n'a ye Tchad n'u donna n'a ye Tchad u bɛ tɛmɛ n'a ye Niger fɛ n'u tɛmɛ n'a ye Niger fɛ u zone de transit u taa zone de transit u taa di terroriste ma terroriste tun bɛ ravitailler donc Tchad kɛlɛkɛ cɛ caman bɛ yen Tchad ka sɔrɔsi caman su taara terroriste fɛ an ye terroriste minnu faga Tchad sɔrɔsi caman donc olu prévu bɛɛ de b'an bolo o bɛɛ prévu bɛ yen Mali ye plainte min don France kan ma mun na plainte ma taa kɛ dugu minnu tɔgɔ b'a la o dɔnnen don Tchad sara k'ale sara anw ye a sara France de CEDEAO dugu bɛɛ MINUSMA kɔnɔ a bɛɛ ka contingent ma tɛmɛ mɔgɔ 700 mɔgɔ 600 Tchad kelen 2000 éléments de di maa 2000 1000 ni kɔ kɔnɔ a bɔ sanfɛ Tchad kelen o kuma mun don tiɲɛ kɛlɛ fara n'a ma totalan fasiw kan kunci i bɛ mun na i fa dugu tɛ i ba dugu tɛ mun bɛ kelen bila i tɛ CEDEAO la foyi ka 2000 éléments di parce que France de b'u kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ u ka base fana u ka base même Mali bɛ attaqué don min na en 2012 en 2013 opération Serval bɛ kɛ don min na le 11 janvier on a attaqué la Mirage minnu nana kana kɔna libéré a Mirage ninnu bɔra min u bɔra Tchad de u bɔra Tchad de bi bi na Tchad de kɛra sababu ka Mali gɛn ka bɔ G5 Sahel la Tchad G5 Sahel président tun bɛ Tchad de bolo ko ka président di Assimi ma Tchad ko k'a t'a di an y'o ye lettre sɛbɛnna o bɛɛ ye kuma wɛrɛ de ye ko ka président di Assimi ma k'a t'a di alors que G5 Sahel dɔrɔmɛ 1 juru tɛ Mali la mais ka tila ka na delili la delili tɛ o an bɛ ninnu dɔn parce que a tun t'u kunna a tun b'u kunna k'anw sera président ɲɛnama sɔrɔ mun bɛ se k'i don an jigi kɔrɔ mun bɛ se ka o kumana fɛn caman kɛ k'i jɔ an ka jamana kɔkɔrɔ mais ala y'o président d'an ma ala ye Assimi da anw ma o de y'a kɛ an bɔra G5 Sahel la an bɔra G5 Sahel la tɔ jɔn ye ni ye Niger ni Mauritanie ni Niger ni Mali bɔ G5 Sahel la a tɔ to jɔn ye donc a tɔ to Tchad ni Mauritanie bɛ se ka ɲɔgɔn na sɔrɔ n'u ma tɛmɛ Mali fɛ opération bɛ taa min mun ma continuer parce que Mali ni Niger de bɛ camancɛ la
Donc, vous avez des Mali, Tchad des qui la Mali secret. Et puis, vous clatez tout le délit là quand on a. Vous m'avez dit que les Français de Oublakana. Donc, allez, Tchad, vous avez mis qu'elle n'a pas de là. Te donne na ja akana na pas français basique gene aka français re amasadi gena boufi abare foué kana mise en scène do tiens Tchad président français ga mo la sigilé atira foué que armée contrôle be français de boulot et be sorti du même Tchad militaire français là bla hein après tout ça c'est les mises en scène en même dans ça et puis français va les mine ken ka comme aller gena ma français n'allait non ma nga mis ça na Tchad comme des choses dans ma français là vous savez trop dit 166 ans depuis combien d'années 64 ans en France, la base de Tchad. Ah oui, il va chaque fois ni rébellion ni femme pour la rébellion va avancer, il n'a pas fait la capitale. Voilà. Nous sommes en France, à quoi maman est sans rébellion béba. Rébellion béba. Chaque fois Tchad sera sous des opérations sous le Mali là. Boulot de ta. Kata Dougou là, kata Tcheni ni fongue ka singana. Aya fouille drone. Kuba sera sous ça va décider kana. Hein? On a mais Mali prévu même Mali boulot c'est. Mali a récupéré combien de corps? Qatar pièces au revoir à Maroc. Au lieu de c'était des conseils militaires de beaucoup de terroristes. Au lieu de Dougou, parce que Mali qu'elle est la grande non 2015 ONG de créer quand on enquête. Au lieu de Dougou, nous Qatar Dougou nous reculer le pour voir renseignement ta police pour vous. Koluga gela fait ta mouille Dougou seigneur ma. Moko m'a mis famille quoi. Et Moussa en tant qu'un fou sur ONG ko ndana. Ante bon non. Chama gena ko. Chama gena. Genito. Aya biu kuna foka djinglu toutes les ONG financées par les Européens. En aya français gain ka eta ka Union européenne ga tanga ma ONG nous ka activité suspend. Olu de be doni menena doni noya. Olu de be ravitaillement noya. Et bien c'est tout activité économique de Goumina. Sénété, baloté, frité, yaokelate. Ni amé yaokel ka basiki de be même marfa bala ka samuto kura bala ka do. John ba dima. Les ONG ont parrainé 60 accords entre les terroristes et les villageois. Bengambiora, armée fouetté. Aba sécurité be au bon Dieu batimbi. Aïta de Google on a kuta. ONG muni benganke et si ba kala village ni ya fama bala terroriste ni ñoŋote. Donc lu kelum de bina ana ujo be financement de la dafa dugu la. Na ujo be financement de la Tchad konna la maintenant terroriste be ta ka donner. Mais yoro contrôle be ou demande bolo. Donc ONG quoi activité kan ka suspendre. Ani bɛɛ donc ni ONG ka rapport nana o b'a jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye tubabu bɛ ko dɔ kan na an ta ye ko u bɛna k'u bɛ dugu dɛmɛ ka na dugu gindo ta n'u nana dugu gindo ta mun de tɛmɛna jalakɔrɔjikaw ni sikɔrɔninkaw cɛ u b'o ta k'o lajɛ nin kɛlɛ in dilan ka tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ dɔw b'o kɛlɛkɔrɔw lawuli u bɛ conflit intercommunautaire lawuli u bɛ conflit n'i y'o dɔn ka bɔ u bɛ taa terroriste ninnu bila i b'i yɛrɛ kɛ ni duguden k'i yɛrɛ kɛ ni duguden u bɛna fagali kɛ u nana n'o de centre la. Donc 2015 la an y'o de ye dɔw bɛ u bɛ finiw de don u yɛrɛ parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ e b'a dɔn an kɔni anw ye jamana min an ye danbe jamana de bonda bɛɛ n'a fini don cogo de dɔw b'o fini don cogo de ye ka na ka fagali kɛ ka tiɲɛni kɛ k'aw siga ɲɔgɔn na n'aw sigara ɲɔgɔn na olu de kelen bɛ ka marifa d'aw bɛɛ ma. Il connaît les contacts de tous les chefs de guerre u b'a bɛɛ ka contacter ni mɔgɔ ko b'i la u bɛna ni mission kuntanw y'i fɛ ka sɔrɔ la don k'u yɛrɛ kɛ mission humanitaire ye k'olu d'i ma olu bɛ taa village ci k'a yɛrɛ kɛ mais nafa jumɛn b'a la. Donc u b'an ka source crise communautaire bɛɛ dɔn gɛlɛya fɛn fɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ u b'a bɛɛ dɔn tubabu mana na i fɛ yen a ka baara fɔlɔ ye min ye k'i ka dɔnnikɛla a di mɔgɔ ko sɔrɔsi bɛ girin ko tubabu bɛna ko sanu ni pétrole c'est pas vrai ni tubabu nana i fɛ yen i ka dɔnni bonda mɔgɔ kunkolomaw bɛ jɔn na siya jumɛn na u b'o siya fɔlɔ de attaquer tubabu taara diɲɛ dɔnni bɛɛ la i bɛ dɔnnibaa ta i bɛ dɔnnibaa bɛ sɔrɔ dugu min na ni dugu bɛɛ arabu jamana kan o ye Irak de u ye saramisɛnnin attaquer don min na n'u taara Irak dɔnni bondabatigiw de ta k'u sɛmɛ olu de la u taara Libi n'u ye dɔnni bondabatigiw de ta kabilabatigitigiw tubabuw bɛna ko enquêtew de ko dɛmɛ u bɛna an ka kabilabaw de dɔn mun y'a kɛ u bɛ ka kɛlɛ mun y'a kɛ bi na u bɛ ka kɛlɛ caman ta ka taa vers le centre et le nord du Mali i bɛ Mali kɛlɛ bɛɛ ta k'a lajɛ kɛlɛ bɛɛ munumuna Mali kɛlɛmasa 1000 ni 500 a bɛɛ munumuna Mali centre de la k'a daminɛ an dalen ka taa fo Arwari ka munumunu ka na an ka daminɛ Elhaji Umaru Talla la Elhaji Umaru Talla y'a daminɛ ka munumunu ka taa fo i y'a faamu bala ka bɔ fo Sénégal ka ba tigɛ o kɛlɛ i bɛ kɛlɛmasa fɛn fɛn ta a bɛɛ tɛmɛna nin zone de fɛ ka fɛn donc dɔnni bonda de don mais malien ma se ka barika don a ka dɔnnikɛla de la an ka dɔnnikɛlaw de abandonnélen don an ka problème ye nin dɔrɔn de donc tubabuw bɛ ka min kɛ nin dɔwɛrɛ foyi tɛ hali u bɛ se ka segin cogo min non k'an ka dɔnnibaw parce que Musa n bɛ kuma fitinin dɔrɔn f'i ye dɔrɔn o ye jumɛn Irisu ka missile min ye Ukraine gosi o don missile Kinjal non Kinjal tɛ continental hypersonique to continental missile hypersonique
ko Ashkinit ma filibolo Ashkinit de donc mɔgɔ bɛ se k'a tɔgɔ bila commentaire la mais missile ni ka rapidité est combien a ka portée de 3 km par seconde N'y a combien de kilomètres ça 3 km par seconde Américains y'o mun fɔ Ukrainiens y'o don Qui y a combien dɔrɔn Américains y'o mun fɔ Ukrainiens ye k'an ka missile an ka système de défense foyi ma se k'a détecter Européens ye avion extraordinaire kɛ 3 jours tile saba k'u sigi k'olu bɛɛ jɔrɔlen don k'u ma nin tɔgɔ dɔn ko missile Poutine yɛrɛ de bɔra su fɛ ka missile nin tɔgɔ fɔ mais vous voyez min fɔ o ye o ma kɛ nu kilomètre saba ɲɛ combien dɔrɔn i bɛ kilomètre saba kɛ o ma kɛ nu u ka missile smart o ye 7 km par seconde kilomètre 7 ɲɛ combien o tɛ foyi ye o bɛɛ kɔfɛ aussi n bɛna o de f'i ye o tɛ foyi ye donc an sɛbɛ c'est pour cela n bɛna kuma fitinin dɔrɔn f'i ɲɛna kuma fitinin ça fait an kɛlen bɛ k'an kule an ka dɔnni na n'o ye silamɛya ye cogo tɛ mais kuma fitinin non mais a bɛ kunna n bɛna lajɛ dɔɔni de o an bɛ taa dɔɔni aw bolo ko munna irisiw nɔrɔlen don nin dugudama na Mali ni Niger ni fɛn na mɔgɔw b'a miiri ko anw de bɛ boliboli o tɛ dɛ dɔɔni irisiw na ni san cɛ u ye nin missile nin baara u y'a gindo bɔ min i bɛ taa bi na irisi fɛn fɛn bɛna formation na Mali la u bɛ tile bɛɛ ban furatigɛ la kungo kɔnɔ vous b'a fɔ ko bɔra anw fɛ yan Maliɲɛnw bɛna fɔ ko nin ye kuma kura ye e bɛ gilet pare-balles don i yɛrɛ la a b'i kunna k'e se b'a kalama Mali sɔrɔsikɛ bɛ fɛn bɛ Mali sɔrɔsikɛ la nɛgɛ tɛ bi a kan ou irisiw fana dabali bannen don o la irisiw fana b'a kabakoya Mali sɔrɔsiw la gilet tɛ irisi conseil militaire minnu bɛ na u bɛ Mali sɔrɔsiw lajɛ i bɛ jɔ ka dusɛti Congo o t'a bannen n'a ye jaba kɛ ka dusɛti daburu minɛ marifa tɛ ci toi tu penses que irisi b'o to yen ça c'est le secret de la guerre n'i y'a mɛn ko a gilet man ɲi gilet ka ɲi maraka ka dusɛti buki a tɛ ci yɛrɛ mais a jateminɛ k'ala ye dɔrɔn combat dɔw la kuma dɔw la arme bɛ bloqué i bɛ taa sɔrɔ an ka dɔnnibaaw bɛ k'u tɛgɛ da arme kan dɔrɔn k'a débloqué o fana gindo tɛ irisi la bolo dɛ irisiw bɛ tile bɛɛ bɔ i sigi la i bila ka irisi donso ye Mali la a bɛɛ n'a parce que an bɛ kulonkɛ n'aw donso irisi donso parce que e bɛ ɲinɛ min kɔ an bɛ kulonkɛ an ka dɔnni de la a an bɛ kulonkɛ an ka siniɲɛsigi la an ye fɛn bɛɛ kɛ blablabla ye an ye fɛn bɛɛ tutu ni réseau kelen bɔra nin dennankolo cayara mɔgɔ lagosi o mɔgɔ lagosi e bɛ fɛn na waati min na diɲɛ bɛ sɛbɛ de la e ta ye irisiw ta ye nin don i sen na bali t'i kun ci bali t'i sen sɔrɔ anw ka dɔnni ye a tɛ ci de hali n'a cira a t'i sɔrɔ dɔ bɛ mais a t'a nɛgɛ haya dɔ ta dɔrɔn a tɛ bin kan i b'a ci o bɛ yen dɔ fana bɛ yen k'a fɔra n kɔ ko jugu mana na cogo o cogo a tɛ k'i ɲɛna o bɛ irisiw bolo Poutine yɛrɛ mago b'o la donc n bɛna nin missile nin min na missile nin tɛ dɔwɛrɛ foyi ye a b'i kunna n bɛ taa dɔɔni fitinin d'i ma bɛɛ bɛ a la mun y'a kɛ bi occidentaux bɛ ka irisi la kɛlɛ mun na bɛ ka irisi la kɛlɛ c'est la rapidité des missiles tellement n bɛna dɔɔni fitinin fana kalifa don i la o ye masa Solomani a ko don min na ko jɔn bɛ se ka balasa ka palais ta ka na n'a ye ka télescoper taa lajɛ suratul kɔnɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ taa ta a sura min kuranɛ kɔnɔ a ka jinɛ dɔ k'a ma ko masa Solomani n'i nana komi a bɛna sɔgɔmada fɛ baro la yanni tilegan fɛ ko o temps kɔnɔ k'ale bɛ se ka palais ta ka na n'a ye mais masa Solomani ka jinɛ kelen ko ɲɛ komi dɔrɔn wa a b'i kunna ko ça existe donc a b'i kunna missile foyi tora m'o sɔrɔ fɔlɔ i bɛna fɔ k'a gundo bɔra kuranɛ kɔnɔ voilà e ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn na bi na nin bɛɛ ye gindo de bon hali bi diɲɛ missile ma teliya ka s'o ma fɔlɔ wa i dun b'a dɔn k'a fɔ o jinɛkɛ tɔgɔ bɛ Balakisa bɔra Éthiopie ka taa yɛrɛ sɔrɔ Jérusalem a ma kɛ yan kuranɛ ye mun fɔ a yɔrɔ la ko nin ye dɔnni dogolen don k'a y'a ɲini dɔw bɛ ɲini kɛ dɛ irisiw na ni san cɛ farafinna kɔnɔna la u ye fɛn missile fɛn in dilan non missile nin tɔgɔ de bon a tɔgɔ filɛ n kun ye bon ni n ko min fɛ yen komi an bɛ direct la o non continue pour n bɛ foli bila mɔgɔw la e ka a ɲini an lamɛnni kɔnɔ Maliɲɛnw a y'a partager an bɛ Bawule FM de sanfɛ nin waati in na jɛmukan ye Bawule k'u ka aw denkɛ labalima kɛ Musa Konate ale de bɛ ka jɛmu in ayiwa ɲɛnamaya ni Buru Mabel Jawara ye an ka babusenw ka ca an b'a ɲini aw fɛ pagew fana tɛmɛkɔrɔ n'an bɛ a y'a partager walasa fasodenw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na jaa nin t'i bɛ balo fɛn wɛrɛ la min tɛ dumuni ye kunnafoni ɲuman a bɛ dugu jɔ a juguman a bɛ dugu ci Ala k'an kisi a juguman ma donc o de kama an bɛ yan ka se ka aw kunnafoni n'a ɲuman ye walasa aw ka sini ma sinikɛnɛ o bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'a bɛ taa ayiwa fɛn bɛɛ tali kɛ misiri in k'a tɔgɔ ɲini aw kama walasa aw ka se ka faamuyali kɛ ɲuman sɔrɔ o la mais yan'o cɛ an b'a ɲini aw fɛ a y'a partager a ye kɛr'u bila parce que fɛn ninnu bɛ signaler aw fana bɛ se ka anw dɛmɛ kosɛbɛ o de la partager page fɛn o fɛn bɛ yan faso ko kama an b'a ɲini aw fɛ a y'a partager aw ka dusukun bilen a ye kɛr'u bila o bɛ kɛ sababu ye maaw b'a sɔrɔ sinon a bɛ to ka signaler kuma dɔ la
an ka kunnafoniw kan ka maa minnu lasɔrɔ a t'u lasɔrɔ an b'o ɲini aw fɛ donc Bubu bɔra a bɛ ka taa misiri in tɔgɔ ɲini walasa ka se ka na n'a ye an bɛ fasodenw fɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan nin waati in na tunkarankew caman de bɛ ligne na olu bɛ k'an suit jamukan in tɛ foyi kɔ an b'a dɔn k'a fɔ Bawolɛ FM sanfɛ fasodenw fana bɛ yen u caman de bɛ an lamɛn ka lamɛn Bumabel ka baro o ka n'u ye a y'a partager aw ka sɛbɛkɔrɔ partager donc sɔni Bumabel Jawara ale bɛna don Babuse kɔni an y'a daminɛ ni jumɛn ye terroriste 6 olu minnu minɛ k'a sabu kɛ ayiwa septembre kalo tile 17 an ka camp de gendarmerie ayiwa o min attaquera an ye tigɛ da maa 6 kan o bɔlen kɔfɛ ayiwa semaine in kɔnɔna fana an ye ayiwa drone kuraw sɔrɔ drone Akinsi a da don o la a y'o walawala an y'a ye k'a fɔ an ka armée Mali o ye lamaga kɛ Tezawatel fɛn bɛɛ tali kɛ ayiwa maa minnu bɛ maa murutulenw minnu bɛ ka an ka jamana bila gɛlɛya kɔnɔna na o caman de fagara kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ se k'a fɔ ɲɛma caman de fagara min tun bɛ gatiya la n'u ni ayiwa fɛn bɛɛ tali kɛ gamu tun bɛ ɲɔgɔn bolo o dɔw la belebeleba b'a la fɛn bɛɛ tali kɛ CSP ani SEMA ka maaw o caman de b'a la mouvement MAA n'o ye mouvement arabe de Lazawad olu fana ɲɛmaw dɔ b'a la k'a ka ca jusqu'à présent ayiwa ko dɔw kɔni sisira fo k'u mɔ Bumabel ko ten ko ɲininiw bɛ sen na walasa ka maaw bugunlatigɛ c'est à dire tellement missile Akinsi ye bugɔli min kɛ ko a ka opération fɔlɔ k'o kɛra nin ye dɛ donc tare sɔrɔ la an bɛ yɔrɔ jumɛn de sisan nɔ an bɛ fɛn bɛɛ tali kɛ Tchad k'a ye semaine bɔ k'a jira k'a fɔ ko France ka base min b'u fɛ k'u k'u ka koso ni kasaw cɛ Bumabel Jawara y'i kanto ko ayiwa ko ɲɔgɔlɔnbɔ de don mise en scène de don ko ka ayiwa bugun da mɔgɔw ɲɛ kan ko ka sabu kɛ k'a ko jɛlen tɛ donc Faransi ka fanga bɛ ka ban ayiwa cɛncɛnfuga kan fɛn bɛɛ ha ka jan fo ka se farafinna a ka fangaw bɛ yɔrɔ min na ko caman de bɛ k'u bolo bɔ o kɔrɔ k'o dɔrɔn de don donc ka fɛɛrɛ tigɛ walasa olu fanga bɛ se ka to yen cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Sénégalikaw fɛ fɛn bɛɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛba filanan min kɛra n'o ye deuxième guerre mondiale o bannen kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ an ka cɛbaw caman de bɔra yan ka taa ayiwa Faransi dɛmɛ kɛlɛ la walasa a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ jɔnya jugu la n'o ye Allemagne ka jɔnya jugu la sebaga sɔrɔ wagati min na n'a bɛ f'u ma ko tirailleurs sénégalais n'o kɛra le 1er décembre en 1944 a cayara n'o ye Sénégal ye u seginnen ka na u ye waati caman de kɛ waati min na u wulila ka wulikajɔ sabati walasa u ka saraw bɛ se ka d'u ma cogo min na an y'a ye k'a fɔ le 1er décembre 1944 donc u taara ayiwa ka taa misiri kɛ ayiwa fɛn bɛ tali fɔ n b'a fɔ misiri tun tɛ yan waati ka taa marifafɛn kɛ k'u caman de faga donc o commémoration o tun bɛ ka kɛ Sénégal bi Faransi yɛrɛ ka ciden tun bɛ yen u y'u jɔ a la ko tiɲɛ yɛrɛ la u ye maaw de assassiné ye u ye maaw de fa o ye u tun ye version min fɔ ko mutinerie de ko sɔrɔsiw de murutila donc u taara ka t'u fa ko ko in ayiwa o jalajɛlen kɛ ko kɔni bɛ ka tiɲɛ fɔ ka na a ko fɛ Bumabel Jawara a seginna ka na Bubu i y'a sɔrɔ wa voilà Orachnik Orachnik ma fili tɔgɔ la misiri Orachnik tir kelen pédagognie yɛrɛ sigira Amérique tous les experts militaires u ka maa jolenw ko tiɲɛ na k'u ma se ka missile détecter olu ma se k'a ye fiɲɛ fɛ u ma se k'a ye Union européenne experts ani OTAN yɔrɔ bɛɛ ye kelen ye u sigira ka Ukraine yɛrɛ informer k'a yira k'a fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la missile ye dégâts min hali 100 tubabuw ma sɔn k'a publier a tiɲɛni nɔ a ye tiɲɛni kɛ nɔ min cira o don kɔrɔ mais an y'a mɛn k'a fɔ k'u ka gazoduc fana détruire u ma sɔn k'a bila yɛrɛ fɔlɔ gazi mun fana bɛ di européens ma u ma sɔn k'a bila yɛrɛ fɔ n'u ka dabaya bɛɛ Orachnik donc mɔgɔw ka don a lajɛ Poutine ye mun de fɔ u bɛɛ kɔnɔ ganna kuma min na Poutine bɔra so bɛ ka déclaration kɛ ko missile tɔgɔ Orachnik u yɛrɛ tɛ missile tɔgɔ dɔn missile ni m'a fɔ ma donc non Irisikan tɛ ko missile tɔgɔ Orachnik ko missile supersonique don n'i y'a ye hali bi an bɛ ka taa supersonique la mais an ma taa missile hypersonique la yɔrɔ hypersonique fana ka teli ni supersonique ye c'est pour cela diɲɛ bɛ min kɔnɔ bi wa diɲɛ bɛ missile toliama de kɔnɔ bon ni min filɛ nin nin bɛ se ka parce que bibi na Russie bɛ mun nɔfɛ. Parce que bouclier antimissile b'u bolo. Ou quand même le patriote système défensif mais américain bolo le patriote a massé ça va a Ukraine sonsori ka gosi ka ko bugu ba ko buga kne américain yɛrɛ ko tiɲɛ la k'a to la rum o tɛ Russie ka fɛn dɛ dɔ bɛ o ka teli n'o ye o ye 7 Russie ka missile kelen bɛ Smarty o ye 7 km par seconde mais nin ye 3 km par seconde. Mais combien kilomètres wolonwula bon nin ye 3 km par seconde bon et qui miiri que Russie prend le contrôle de la Libye. Il a accès à l'Union européenne en moins de 10 minutes avec l'Union européenne détruite. La guerre au Mali, c'est purement géostratégique. Je vais vous dire, bébé il y a des demain. Bébé il réussit à demander que réussit demain bébé pour nous embêter là. Donc bibi n'a pourquoi il réussit à miser la rapidité après la bombe. Eh mais comment refinir Moussa fin be haya de boy. Il va pourquoi haya pour en faire. Donc fin be sur ne fin be haya de. Mais il ne abuna fo nyoko ma ko be ntena ndalo kuma do la mais ka foko 100 mina sene mundo.
dɔɔnin tɛ yan missile tɛ nɛgɛ de yan mun b'a la wuli a y'a dɔrɔn tɛ yan sɛbɛnni dɔrɔn de don c'est algorithme dɔrɔn de don i b'a ci k'a don ordinateur min bɛ ka kuma de ko kumakan de bɛ ka taa a bɛ wuli ɲɔgɔn seman dɔ de bɛ don a kɔnɔ n'i y'a ye bi e b'i sigi sigilen to k'a fɔ ko avion filɛ ko avion bɛ ka wuli Côte d'Ivoire a bɛ ka na Lagos a bɛ ka bɔ Sénégal a donn'o satellite la mais ko kumakan dɔ de bɛ yen i y'o de don a kɔnɔ a kana kulonkɛ dɔɔnin na donc bref aujourd'hui pourquoi il réussit s'approche maintenant i bɛ ka gɛlɛn pays islamique la mun na silamɛ jamanaw la mun a kun ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de c'est juste que ka nin gindo ninnu ne bɛ ka nin toliya min f'i ɲɛna ne bɛ ka nin min f'i ɲɛna ni n bɔra ka f'i ɲɛna masa Solomani ka nin toliya ye mais o ye k'a f'i ɲɛna diɲɛlatigɛ la fɛn telimanw bɛ yen misiri nin y'a dɔ ye mais hali o ma surunya jinɛ in ka ɲɛkɔnɔ ka yɛlɛ la o ma surunya la o min ye Balakisa ta o ma surunya la masamuso in ta a b'aw sigi ka fɛn bɛɛ kɛ lagosi ye Mali il est temps i b'a dɔn Iran m'a kɛ yan Iran misiri jɔn tun bɛ se ka kari ka Israël gosi drone kamikaze ma kuma drone kamikaze jumɛn n'a y'a gosi drone min o tɔgɔ ko Alfataw kɔrɔ de ko dalen masa n'ale y'a dayɛlɛ radar foyi tɛ se ka latɔ n'a dayɛlɛ n'a ka ban i b'a fɔ i garisɛgɛ b'a kɔnɔ a b'i gosi mais Iran ka dɔnnibaga bɛɛ de lasigi dɔnnibaga bɛɛ Iran dɔ jumɛn développement ye Iran tun bɛ gɛlɛya la tout près ko n'a gɛlɛyara Poutine bɛ ka nin min bɔ a b'a ka dɔnnibagaw de lasigi Bugari bɔra min ko Bugari bɔra Irisi la Irisi ye silamɛjugu de ye mais aw b'aw ka karamɔgɔw la gosi yan e bɛ ka yɛlɛkolon cɛ a ka karamɔgɔw la yan aw bɛ ka wo cɛ a ka dɔnnibagaw la yan Facebook kan kuma manamanakan nin ye nin kɛ tan de y'i seli y'i kunkolo ta y'i kan jan mais o tɛ o Mali ye mɔgɔ fo minnu bɛ ka don dɔnni kuma la sa o de bɛ ka dɔnni kɛ kɛlɛ ye o mɔgɔ n'a gɛlɛyara i b'i ka dɔnnibaga de wuli diɲɛ tɛ bɔdaw tun bɛ yan mais Asimi bɛ ka muru bɛ Basu kan na o Irisi partenaire o Chine partenaire o Mali ye bonda 45 bonda 45 an ka taa kɛ Mande Sankore Askia Kenedugu Bɛlɛdugu mara n y'a fɔ ɲa k'a b'o la ka na kaso la ainsi de suite a bɛɛ tɛ n kunna mais kaso kɔni o y'an ka yɔrɔ ye maintenant yɔrɔ jan Mali ka Asimi ka ci bila dɔnni bonda kɛlɛ wa nin bɛɛ ye kɛlɛmasa bonda c'est vrai je suis partenaire avec les Russes c'est vrai je suis partenaire avec la Chine mais à la malienne an bɛ se ka mun de fɛnɛ kɛ mais a b'i kunna n'a ye o dɔnnibaga bɛɛ ma dɔn an bɛ se ka Macron faga sɔgɔmada kelen ka joli bɔ a nun na ka sɔrɔ a ma s'a ma a bɛɛ n'a la cɛ k'a détruire k'a sigilen to dɔrɔn ma dɔrɔn sigi ko Macron ko banna président kura min bɛ sigi fɛnɛ k'o fɛnɛ faga k'an to yan mais an b'an ka dɔnni bɛ ka fa don ɲɔgɔn na Mali la yan ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ ka ɲɔgɔn garisɛgɛ siri alors que dɔnni nana kɛlɛ de kama mɔgɔ t'i da don nin kuma ninnu dɔw la quoi i kana t'i yɛrɛ da bila kuma la quoi sinon a bɛɛ n'a la cɛ nin bonda Balanzan n'o ye Segu ye Manden kɔnɔna i bɛ nin dɔnnibaa damadɔw fara ɲɔgɔn kan Bala parce mais ko nin bɛɛ ye kɛlɛmasa bonda de k'i sigi ka Macron sigilen ka to tɔgɔ mana bɛ ka fa bilen dɔ la ko Macron ye kurusi bila ko Faransi président ye kurusi bila Mali dɔnnibagaw bɛ se k'o kɛ a bɛ nin bɛɛ bɛ marifa ci la o il faut faire l'économie de guerre mais kana taa fɛn bɛɛ ɲini tubabu taabolo ye c'est vrai tubabu bɛ se k'i dɛmɛ k'i ka wo dɔ bɛ yen a kana fɔ farafin bana ma nin natɔ i bɛ tubabu fura k'i calmer mais farafin fura i bɛ taa bana dɔw bɛ yen a b'a fɔ mɔgɔw de b'a fɔ ɲɔgɔn ko farafin fura de ka ɲi a ma o bɛ cogo min na kɛlɛ bɛ ci Irisi bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ Irisi cherche maintenant le missile le plus rapide bɛɛ bɛ ɲɔgɔnnaw de la ni mun cilen filɛ hali sisan u bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka a la ko bouclier anti-missile bɛ a si ma se k'a ye c'est même pas ka jugu ni ko bɛ ka tɛmɛ a la o ma ye Orosini a ye taa dɔrɔn mɔgɔw ka don fɛn kɔnɔ dɔrɔn k'a ta k'a bɔ k'a kɛra cogo di jusqu'à présent ma se k'u pencher a kan européen bɛɛ paniquelen don a ko ma k'a tɛ foyi foyi na ko wa ko fɛn b'a bolo min tɛ nin bon nin y'a ye ale bɛ nin y'a ye k'a fɔ Irisi b'a kalama ça c'est d'abord Irisi ni Irisi ye Libye contrôle sɔrɔ don o don o ka surun Union européenne na ni yɔrɔ bɛɛ ye donc à 0 mètre a bɛ Union européenne sosori et ala ye kɛ Irisi avion de le détruire guerre ni santé 684 avions 2500 chars d'assaut France avion bɛ fara ɲɔgɔn kan France avion bɛɛ ye joli 200 avions qui sont prêts à combattre avion caman b'u bolo dɛ mais 1000 avions kɛlɛ ka ban 200 u ka cɛ mun bɛ vice président de la Douma i bɛ taa min dugu bɛɛ bɛ k'i sɛbɛ ka dɔnnibaga de la n'o ni Iran ta finna Iran ka missile Alpha Taw o de ye Israël gosi hali sɛmɛw a b'a faamu donc bref n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni min ye k'a finna Musa partenariat aw bɛɛ bɛ yɔrɔ dɔ de ta ɲɔgɔn na c'est partenaire Mali ka jɛ ka baara quoi an ka delili dabila quoi an tɛ mɔgɔ deli n'i bɛ na i bɛ dɔ ta na an bɛ dɔ ta bi a bi kɔnɔ ninnu bɛ kungo kɔnɔ u bɛ ka fura bɔ u bɛ ka fura bɔ u bɛ ka gunjɛ ni fɛnw u bɛ ka bulu tigɛ ka bulu wa sini i b'a ye sa seba kɔnɔ u bɛ kɔrɔtɛ dilan diɲɛ dɔɔnin de k'o fana kɛ kɛlɛ k'o fana kɛ kɛlɛ bolo o t'a cɛ i n'a fɔ fɔlɔ an ka mɔgɔw tun bɛ diw bila voilà diw bila ka taa kɛlɛ kɛ Musa n'an m'an sɛbɛ don a yɛrɛ ma an k'an sɛbɛ don a yɛrɛ ma bilahi Mali ye dɔɔnin jamana de ye n'Ala ye sɔn don o don mɔgɔ dɔ nana ka Mali dɔnnibagaw la travail o don Mali bɛ diɲɛ da sɔgɔmada kelen an kana kulonkɛ dɔɔnin na c'est vrai an b'an ka fɛn caman mɛ an kana kulonkɛ dɔɔnin na donc i nana ni kuma min ye n'o ye Tchad ye Tchad ye a bi kunna mise en scène de ye Tchad ni France tɛ ɲɔgɔn na foyi la nkalon
France n'a plus les moyens de financer ça. France est en Kobi. France est rebra. France est commencé la gendarmerie logo ça. Comme ça la base militaire entretenue tout. Donc la France se cherche, mais avec moyen de nini, dugu mun be o ka ko mu yale ke, en ce moment OK, aka so to mun be o budget be sigo dugu ka. So na yeba gen yoro le, tika base fermé ka na so ndina mo demela. Donc bref, ka beaucoup mal ni Tchadga Roy. C'est des pipeaux. OK, Sénégal ta ko biye ayo fa be tali ke Tcharoy massacre. Hassan Bichigna ni Sénégal fana a nyego la président Borako do na tolo ko France base beta. Ibe mu fanya ko. Ama pe do na ta dia. Yala ma dossier. Faut te dossier faut ka djeu. Akima ko do na ta. Tu sais que kana nous ado ka bu ka projet kon. Là il a un projet on a. Ni français d'abord ni ko la ta do me content. O do de faire la partenariat mise en scène. Nous quand nous ngasi fanga lo yemo. Ma faut que nous segna ko na fo do man la. O le makla passeport Mali era 40 ko era banco al 40 do. C'est do du chuma kano. Kana nous jati ñoko nga content yere kan quoi na wu jaw ba jala kana bargare do ala janatiya ne kuma do fiye ya yela kuma mine ali Sénégal jege me bo Sénégal américain ta do ni chinois ou ba jege nay ni Sénégal bozo mi dalenu yela ta jege mo Sénégal jege États-Unis Chine détail mais tu de fa bo il la ka dozo Sénégalais Sénégal ko na français détail dozo té Sénégal donc dugu minnu don kalan ninnu fɛ n bɛ mɔni fitinin dɔrɔn fina quoi danga ye fɛn dɔ ye danga tɛ ban quoi mɔgɔw de fa sirila cɛkɔrɔbaw de bɛ yan esi b'a kalama nigériens maliens togolais beninons k'u siri k'u kɛ kongolais k'u siri k'u don bateau kɔnɔ k'a tɛmɛ ni sénégalais o cɛkɔrɔbaw ye dangali de don ne bɛ ka taa k'an kɔ don n ka denbaya la n ma min ma bɔ ne bɛ ka sa jɔnya la fo ka diɲɛ wuli dugu min ye ne janfa ala kana bɔ jɔnya la kabiri Senghor de min muru kɛ la o ko man ka bɔ ko Senghor de muru gɛn k'a bila sɛnɛ k'a bali k'a lafi muru cɛkɔrɔbatɔ k'a gɛn ka Modibo Keïta a ma fédération Mali Sénégal min kɛra anw na la mais n'i ye Sékou Touré portefeuille da anw ma n ka sɔrɔla kun de fɛ n tɛ koba ye o mɔgɔ a tɛ histoire lajɛ quoi aw ka teli adamadenya jɛ la kojugu fɛn fɛn n'a fɔra ni min ye France dɔgɔya dɔrɔn aw bɛna don AES la non aw kana bɛɛ wele sa aw kana bɛɛ wele ko prochainement ko bɛna Mali ye Sénégal Mali ye France gɛn à la minute ala ma gɛlɛya k'a dun fɔ k'a heure fɔ k'a fɛn bɛɛ fɔ wa n t'i fɛ avec effet immédiat ninnu ta ye alamisa nata kunɲɔgɔn n b'i gɛn fɛn sibiri nata n b'i gɛn c'est ça e bolo ko c'est ça ninnu bɛɛ folklore de fo ka diɲɛ wuli a b'i kunna ninnu tɛ se ka bɔ tubabuw bolo peuple est d'accord avec l'AES le peuple est d'accord avec le panafricanisme mais l'autorité est toujours tout le temps installée par les occidentaux u ka autorité bɛɛ ye tubabuw de a bɛɛ ye tubabu wa tubabu hakilina de b'u la hali ni bɛɛ y'i yɛrɛ faga wulikajɔ la tubabu de ka contrôle bi américain bɛ kulonkɛ de k'aw fɛ don o don k'aw bɛ taa an mɛna ka dugu fɛn na don o don ko pro-riche dɔ ye Sénégal ou bien Côte d'Ivoire contrôle ta o don u b'a bombarder parce que à partir de maintenant de la côte de Côte d'Ivoire ou bien la côte de truc là de Sénégal tu peux avoir accès aux États-Unis Amérique tɛ kulonkɛ ka sécurité la mɔgɔ si fo ka taa nin dugu ninnu sa pro-occidentaux de bɛ sigi u kunna minnu b'u ka fɛ mais u nana jɛgɛ contrat signer n'u ye c'est pour prendre le contrôle de leur mer mun bɛ ka Mali bali ka kɔgɔji sɔrɔ don dɔ n b'o fɛnɛ f'i ɲɛna a ye taa lajɛ projet bɛ cogo min na a ye fɔnba ka kuma kɛ manamanakan ni fɛnw ye a ye taa OMS barrage projet ta a ka lajɛ mun bɛ ka Mali bali mun na Mali tɛ ka kɔgɔji sɔrɔ o ye don dɔ débat ye a bloqué don sira min fɛ mun ye barrage in bloqué c'est entre le Sénégal et la Mauritanie u kɛlen bɛ ka fɛn min jɔ sira la k'a augmenter k'a layɛlɛ c'est pour que a finna dévier ka taa donc fɛn min bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la f'an ka siri ninnu na a ma daminɛ bi la kabini Modibo Keïta ka waati nin ko ninnu bɛ sen na a ye taa histoire lajɛ jamana tɛ mara abada ni tɛ jamana histoire dɔn maa bɛ jamana histoire dɔn o de bɛ se ka jamana mara jamana bɛ mara ni tariku di n'i tɛ tariku dɔn i tɛ se ka foyi kɛ i Mauritanie wo i Sénégal wo i Côte d'Ivoire wo a bɛ ka nin dugu fɛn fɛn lajɛ a ma daminɛ bi an ni ninnu ka gɛlɛya ma daminɛ bi peuple ye kelen ye mais masakɛw fura dama tubabuw ma sɔn ka kɛ kelen ye o ma daminɛ bi o tɛna laban bi donc ninnu ka France gɛn c'est des pipeaux n'i bɛ France gɛn c'est pas comme ça wa n'i bɛ France labila c'est pas comme ça nin cogoya tɛ wa fo ka diɲɛ wuli yɛrɛ tɛ sigi parce que nin fɛn fɛn bɛ yen nin bɛ ka ministre de la défense bɛ sigi ni France de France b'i to yen jamanadenw b'u ka président sigi mais le ministre de la défense c'est la France ale b'o imposer kan wajibi mais a ye taa lajɛ le ministre de la défense sénégalais a ta i ka lajɛ jɔn don taa don ka fɛn kɔnɔ i ka lajɛ Nations Unies na jɔyɔrɔ kun ye mun ye a ye mission jumɛn kɛ le Birama Diop là qui était chef d'état-major pourquoi il est devenu ambassadeur à quelque part mun a tɛ yen an tɛna n da don o la pour ne pas ka na gɛlɛya wɛrɛ lase an ka yɛrɛma dɔgɔnin dugu ni ɲɔgɔn cɛ i ye AES ko kuma fɔ ko CEDEAO kan ka sigi nin kalo tile 15 ko u bɛnnen tɛ an ka kow la dɛ bon e mun sɔrɔ ka fɔ mais CEDEAO y'a yira k'a fɔ min il faut procéder à la guerre totale an tɛ bɔ
u y'o de fɔ Kante ko mais u y'o de fɔ hali dugu fila ko non ko an ka taa ko ils prennent acte CEDEAO dugu tɔ ko n'an taara o CEDEAO ko bannen a tɛ se ka kɛ Kante ta aw tɛ se ka taa aw taa yɔrɔ de dɛ mais aw tɛ taa soit CEDEAO tɔgɔ bɛ yɛlɛma ka kɛ AES an bɛɛ de bɛ don AES la ɲɔgɔn fɛ mais CEDEAO y'o de yira o CEDEAO ko sommet la CEDEAO y'o de yira CEDEAO ko soit CEDEAO bɛ yɛlɛma ka kɛ AES an kɔni tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na an tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na ala aw kana o yɛrɛ sɛgɛn an bɛ to ni kalokolokan fɛn fɛn na k'an tɛ bɔ u t'an ka récépissé de retrait sorti da an ma n'olu ma d'an ma bi kɔnɔ ils vont donner un autre délai u b'an entraîner fo ka président kelen mais u y'o de fɔ ko ka délai wɛrɛ fara mais o b'o de kɛ o c'est le temps a b'i kunna u b'o de dabɔ a kama sisan u bɛ ka jeunes préparer France ni dugu wɛrɛw la u bɛna assaut de lancer ni dugu kama sa fo ka président kelen jigin ka bɔ AES la u kalikan de don ni tɛ politicien bɛɛ wulila k'i jɔ Assimi bɛ kuma fɔ la tɛsa e bɛ ka kuma fɛn fɔ Fayad Almabour Sara o tɛsa Wadane Libela politicien b'a la ko élection i y'u da parti jumɛn bɔlen ka gouvernement féliciter a ma ye fɔlɔ mais ala ye kɛ parti jumɛn gouvernement féliciter nin baaraba in kɛra 8 cadres terroristes o de sara aucun parti politique n'a kun y'a sɔrɔ k'a fɔ ko Mali officier seegin de sara ala k'an kisi ka se tɔ u ye message de condolence bila o ye k'an degun k'a fɔ k'an ka armée dɛsɛra mais an ye terroriste seegin faga aucun message de condoléances de félicitations ka armée féliciter k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la nin ma deli ka kɛ kabini ala ye Mali dan 8 cadres terroristes k'a bɛɛ faga sɔgɔmada kelen ka mouvement créé le 30 ka mouvement cadre bɛɛ faga le 30 le premier k'a bɛɛ faga hali mɔgɔ kelen ma bɔ a la wa o t'a bannen dɛ u tɔ fana bɛ yen dɛ n y'o de f'i ɲɛna n ko bɔn min ye nɔɔni kɛ wa hali sini tun an bɛna liste wɛrɛ bila su bɛ yen su caman bɛ yen mais gansan i ye parti politique jumɛn ka message de félicitation ci Assimi ma k'a fɔ vraiment n ko di i b'a bila i kunna bon u bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan u ɲɛ bɛ fɛn fɛn la élection n'a y'i ja nin tɛ dɛ kana daga nord libéré dɛ Mali kɛ Dubaï ye u b'a f'i ye ko élection an bɛna se o ma voilà Boubou an bɛ taa an ka thème na premier ministre sigira a n'a ka gouvernement mais Boubou an ye min ye officiellement parce que jamana kɔnɔdenw tun bɛ ka laɲini kɛ a bɛ assisiw ka laɲini ani di ko dɔ ka bɔ ayiwa jamana ka sɔrɔdaw musaka minnu bɛ yen i n'a fɔ cakɛdaba ninnu ko dɔ ka bɔ a la premier ministre y'a jira k'a fɔ k'ale bɛna président ka kan in ɲɔgɔn na kɔ parce que président in ta kɛra sababu ye ka nafaba lase jamana ma k'ale fana ka musaka bilankɔrɔ min bɛ yen saba o saba ye fila bi o baaraw bɛ taa o yɔrɔ la Boubou i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ o la ni dugu cɛbalen kun ko ko bɛɛ ka dɔ bɛ ka musaka la k'ale yɛrɛ jɛra ka ancien premier ministre sara kɔ cɛbalen y'o fɔ yan ko bɛɛ ka dɔ bɔ a ta la mun a ma bila mɛ ka féliciter mun ça c'est la première dans l'histoire de la primature mɔgɔ ma il y a premier ministre mana Mali la min deli ka nin kɛ fɔlɔ a bila Mayiga ye min kɛ mais a kuma tun bɛ k'a fɔra ko Choguel fana ko waati k'a bɛ kɛ ko parce que bonbonw ni fɛnw i bɛ to n ka tila kuma la i ye ɲininka de min y'a ta fɔ a da la n bɛ k'o de f'i ye c'est la première à la primature qu'un premier ministre renonce 2/3 de son fonds de souveraineté a bila Mayiga fɔlɔ de y'a kɛ dans l'histoire wa fo ka diɲɛ wuli i b'a ladege de tɛ kuma la tɔw b'a fɔ de ko ancien premier ministre ko n bɛ jɛn t'a fɔ mais k'i to a la ka ja fɔ a bila Mayiga de y'a kɛ donc fɛn min don hali n'i yɛrɛ faga mɔgɔ tɛ n'i féliciter o de b'a fɔ Assimi a ka tilen baara fɛ n'a y'a sɔrɔ a mago bɛ ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan de fo ka diɲɛ wuli parce que n'a bɛ mɔgɔ kun i ka wusa nin bɛɛ ye i tɛ se ka fara mɔgɔ kan sinon a bɛ Mayiga nin min kɛ nin il doit avoir des lettres de félicitations partout mais i ye bɛɛ man kun ne alors que u b'a 440 dɔrɔn ko jɛkɛrɛw kɔ ani dunun ni balaw ni bala ni su ye kari kɔnɔna fan bɛɛ balamusa ye cɛ ye balamusa ye wara ye balamusa ye wara ye balamusa ye wara ye mais a bolo bɔra ka min kɛ nin c'est du jamais vu c'est du jamais vu Assimi bɛ ji bɔntɔ 500 ambulance 300 ani dɔɔni lampadaire joli lampadaire 1000 ani kɔ ambulance Assimi bɔra k'o bɔ a ka œuvre sociale la ne bɔra ka taa fɛn kɛ kɔlɔn joli Musa mɔgɔ mɔgɔ ye ji kɛ saraka ye mɔgɔ tɛ se la a tɛnkɛ mɔgɔ bɛ Assimi ka kɔlɔn ji min bilahi jugu ninnu tɛ se Assimi la a tɛnkɛ Assimi bon a bɛ mɛn ka fana na joli de créer ka fara e k'o fana jateminɛ an n'a kɛra kɔlɔn 100 k'o fara donc a ye min kɛ nin ye mɔgɔ si ma deli k'i to premier ministre ka ja ka avantage kɔ président y'a kɛ an y'olu ye mais a ka kɛ Abdoulaye Mayiga de y'a fɔlɔ ye donc Assimi tun bɛ premier ministre min n'o de ye nin ka ɲɔgɔn ladege ka jamana ta ɲɛ mais a fana ɲɔgɔn ladege fadenya la Abdoulaye Mayiga est le meilleur c'est le premier ministre maintenant de la transition c'est le seul premier ministre c'est le vrai premier ministre de la transition transition ko mɔgɔ bɛ premier ministre naani de mais ka sababu kɛ qualité jumɛn k'a sababu kɛ mankun ani baara ka dayɛlɛ k'i tɛgɛ jan bɛɛ n'i ma na a fɔra a banna mais i tɛ se ka Mali bali ka jɔ jamana baara y'o de ye o bɛɛ tɛ na o mais n'i bɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka bɛɛ wele jugu tɛ ɲɛmɔgɔ la faden t'a la wa a b'i kunna ko nin fɛnɛ t'a la Assimi nin t'anw ye dɛ a jugu fɛnɛ t'an ye jamana de b'an jɛ mais i ye mɔgɔ mɔgɔ k'a bɛ nin jugu ni jamana baara la a b'i kunna ko jamana jɔla tɛ donc Abdoulaye Mayiga nana ka baara min daminɛ nin de don ka wuli k'a lajɛ e ka jateminɛ k'a lajɛ kabini transition sigira il y a eu tellement de grandes décisions qui peuvent frapper les opérateurs économiques jɔn dara da opérateur économique voir
Mali commerçants be gela dola biaka boaki anya yeka fatara uluva ma kuma embrasser yaola il peut avoir des retombées économiques amra e sanu ko kuramta ngo sanu ngo commerçants de minio ka partenaire yi ngo prate économique de mineni minuma au prate économique de marché di minu ka marché de au prate économique de donc ni gela ta ka min sekara bi ko na be au prate économique mais ngo yo be accepter ka tu asimi akina ko mais do de ka ta au prate économique la sika funa bo anga janga fuma ngale ma gade ake asigira dron parce que ado c'est des agents économiques nous soro gelela soro jigela toro be nunu ne jiga jumé de boro ba o jiga min boro la ko do ko ministre de l'énergie et du commerce ko ni commerçant bi na ñoy kalo o commission kelen fene ni premier ministre be ñoy kalo fo ta transition ba alors na se kala kali donc jago kana ta sara jumé fe gela jumé be toro jumé be jago c'est au moins soro bosono da be do kuma la patronat ale ni commerçant be de da be do ta na kuma la able ma de cadrisi donc et doit commerçant ni ministre be ñoy kalo commerçant ni premier ministre be ñoy ou be jaga gela ko be ñoy o bone ko fanya yeka fatara énergie fana énergie de fora folla yendi tan kumbe binu kumbe rom mon boro ko la atara ka to lasiri aya yula ka fo berekete fa wuya ko ni bala be gela so be no aso nga mo kana fenda mo ko tsini ko aba ni énergie mo wera fe ko ta ko consulter ka dame ka be gardien faut ka ta planton faut ka blabla DG là jeudi natal le 5 ka be singana où il est fait courant ko ta sara du ou hakina yumuni courant ko est fait du même bala ko nya fali abanya fo asini anu le fene kasi ya fo kerati dine mo fene ta kerati au conseil fene na réforme ba de parce que wala gela do au conseil kono au conseil kono fa nyonga ne me fa fo itala fa nga foti au conseil là au conseil faut le pouvoir de consultation a tise ka wadilu bali a tise ka ministre datu a tise ka fo na fa ko gouverneur de ministre datu à la place du conseil. Ouais, il doit avoir un statut religieux. Un statut de religieux. Quand Joro dit Donimoma, il crée mon père, il crée et Yakumabla, Almami, Almami Mbounia de Kata. Foussiri Almamindi, Bani Almamindi, Dendoda Almamindi, Almamou Clément Feigné Mali Konobi. Bibi n'a niveau de danser la mise là, Almam Bekling a fli, Temer Konobambala. Almam Dobe Ali Selva sera sur le Ragelo. Macron a dit Almamouma, Joro a dit Almamouma, Kajoro dit mon père. Donc, les leaders religieux là, on est statut de Kata. Mais vous, est-ce que Béfana a wajul kila et vous ne ma wajuli fi ngo leader religieux wajul kila comment ko wajula bet religieux OK ngo leader religieux misiri mu ko nenu almamu se ka yala ma do fene bi taso boro almami yala koroni fen kam lu ta fene sake statut bi do lu fene mais de toute façon au conseil kan a veiller fen jamana au conseil sera sigiti jamana fen mi o be sara latro atira fen bala atira fen puy ani mo bla ka wajul kala ka kire sera pefe ala to temena danga kira to temena danga ko ne ba ka soso Mougo au conseil de la alors que vous avez un au conseil là. Mais fanga pas au conseil là. Donc fanga des cas au conseil là arrête kaka. C'est fin fait la meilleure concerné au conseil for de sanction. Vous venez pas baisser. Transition il n'a pas mangé. On donner de réforme de transition non. Il réforme de transition là c'est kala kala. Il manque transition non. Mais on dit il est masraoui ni projet BCNT au conseil kan projet. Wallahi ka barka da Chérif Ousmane Maran Aïdara. Ah nana ka projet fro kera ni. Avoir un statut religieux. Statut de religieux, Allemagne nous jouons en 4 ans. Ou nous taram kokula, jamana konala, ou nous rokabla. Quand Macron sur Wamobli là, n'a son moto boulot, Macron sur Wamoto là. Nous jouons rokab. Et vous combien ça, quand tu nous ça. Nous béjora. On veut tourner mon bord de février. On a donné un peu de temps. Ou les la presse ou fait coordonner kakla. Et c'est va clairement conseil des éléments me fait bien nous donner badama au siglé kasika akili jagabo malika doni tabulu ka fo kipta ko fa kata rabu warne kana kata bere badara warne kana tabulu bebe maliko mi mona ko fa ta rabu do ka warne kana kanisi est-ce que te gela fana amaka gela mi abaka juste la mi ale kan donc mo te ni be bi misiri de kono kutuba la ni courant tigera ay wa ko Facebook tigera ko ko jodoni parce que wadili ke ku Facebook ni TikTok di ibe embe kuma gani fina musa fo ka jiwuli doni fin doni kuma fɛn fara misiri kɔnɔ lagosi t'o la i bɛ lagosi fɛn fɛn silamɛya la bɛɛ bɛ kɛ Facebook de la i t'a mɛn abada ko mɔgɔ dɔ bɔra ka alimami lagosi misiri kɔnɔ o tɛ yen i bɛ fɛn fɛn fɔtɔ an ka dɔnnibagaw ma u dama ni ɲɔgɔn cɛ Facebook kana de donc an ka bɔ ninnu kɔnɔ ka ɲɔgɔn clasher Facebook de don sinon alimabaw tɛmɛna k'u ka baara kɛ fo ka saya s'u ma i ma deli k'a mɛn ko mɔgɔ ye dankari u la u bɛ kuma min fɔ a bɛ fɔ silamɛw de mais n'i taara Facebook sanfɛ Facebook tɛ silamɛw dɔrɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ka silamɛya lagosi i bɛ jɔ mɔgɔ ma ko i y'a faamuya bala ala tɛ yen dɛ i y'a faamuya bala seli jɔgɔnna ni ye nkalon ye dɛ nin ye nin ye dɛ non silamɛya y'a fɔ muso
i b'a dɔn mina kuma kelen fina ala kota filɛ nin n'i y'a ye ala kira sallallahu ala ko u bagabaga i y'a kɛ tula nata maa o maa bɛ mɔgɔ jajɔ ala kota ɲɛ a b'i la bi ala kota kɔnɔ i kan ka mɔgɔw la siran ka bɔ ko de ma kana to mɔgɔ ka surunya kokoro na koyi donc watikɛla denmisɛnninw nana ka bɛɛ jala jɔ fɛn fɛn mana fɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ fɛn joli tɛ kuranɛ kɔnɔ n'o dagalen don n ko kuranɛ nana sɔrɔ kuranɛ y'i pan adamadenya fɛn dɔw kɔnɔ k'o daga ka sɔrɔ a m'a fɔ e b'i jɔ ka tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ kojugu fɛnɛ tɛ donc ninnu ye lafili kumaw de ala bɛɛ da ma nin kuma ninnu jeunes kabini denmisɛnnin ninnu donna wajuli la mɔgɔw bɛɛ bɛ ka dɔgɔ parce que olu tɛ tɔgɔ sɔrɔ ni wajuli dɔnni ye olu bɛ tɔgɔ sɔrɔ ni karamɔgɔba dɔ dɔgɔyali de u bɛ karamɔgɔba dɔ de lagosi k'u lagosi fo kɔmɔgɔ dɔ k'a kɔfilɛ o la u bɛ tɔgɔ sɔrɔ sinon ka fɔ e bɛ wele ko mun Aïdara ta i k'a lajɛ Aïdara y'a daminɛ balontan wɛrɛw de la k'a b'o la ka na carré kɔnɔnaw la k'a b'o la ka na bɔlɔn kɔnɔnaw la k'a b'o la ka na goudron kɔnɔnaw la k'a b'o la ka na stade la stade dɔgɔyara la ka taa stade Vertimasi la Aïdara yɛlɛla dɔn de ka taa Aïdara bɛ yɔrɔ min na bi a ma sɔrɔ bi o il est le seul leader au Mali min bɛ se ka jamana balontan yɔrɔ fa siɲɛ 2 dɔgɔkun kelen kɔnɔ fo ka mɔgɔw jɔ da la n'i ko anw politicien kan k'an b'a k'i ye 6 milliards 500 an bɛ yɔrɔ fa ka d'i ma bilayi combien a bɛɛ n'ala cɛ e ko joli miliyari 6 ani miliyɔn 100 an bɛ wari di mɔgɔw ma 1000 dɔw 600 sotarama 4,000 bɛ 10,000 bilayi miliyari 6 awa miliyari 6 an bɛ nin fa ka d'i ma ka sari fa ka d'i ma cɛw tɛ mana wa Aïdara b'o fa ala kama cɛ a ko Aïdara ta ye Mali dɔrɔn ye ko Mali de bonya b'a kan a bɔra ka taa Côte d'Ivoire o jugara yɔrɔ dugu min bɛ gulɔ min ni diɲɛ bɛɛ dugu yɔrɔ jumɛn tɛ Allemagne bilayi Aïdara ta jama kɛ ka Allemagne sari fa u falen gulɔ la ka taa u taa Aïdara lamɛn mɔgɔw ye situlu bi Aïdara ye aéroport la c'est à dire ala ma n'i sɔn mɔgɔ ba la kana lagosi maliyɛn bɛ nimisa de kɔnɔ don o don kuma bɛɛ an bɛ nimisa de la ni karisa kun bɛ yan a ɲɛnama b'i bolo i ye mun de k'a ye i y'a tɔbɔtɔ ni mun ye i y'a to maaw bolo maaw y'a lakari maaw y'a lagosi mɔgɔ n'ala y'a bonya a bonya aw kana mɔgɔw encourager mɔgɔ dɔgɔya la quoi ko denmisɛnnin dɔw de bɛ bɔ ka fɔ k'u bɛ mɔgɔ bɔ ka kuranɛ hayaw lagosi u bɛ a dɔn ta ko f'i ka taa kuranɛ kalan n'olu ka kumakan k'i kasi k'i pinɛ dɔ yɛlɛ a sera o la an ka bɔ nin kɔnɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma Mali ye dɔnni jamana de ye ɲɔgɔn na gosi jamana tɛ quoi ni fɛn min ma bɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye ɲɔgɔn wele sutura la il y a la commission des oulémas kuma bɛ au conseil la commission des oulémas bɛ yen a karisa ye nin kuma in fɔ a ye nin sura in kalan a ma ɲa i b'a tigi wele commission des oulémas na a bɛ taa a b'a fɛn a bɛ da a b'a yira ɲɔgɔn na o tɛ Facebook ko ye o tɛ fɛn ko ye mais f'e ka bɔ k'a yira k'a fɔ karisa ye kunfin de ye a kɔmɔgɔw ka tigɛ a la yɔrɔ o fana ma ɲi dɛ mais n ko Seydina Ali yɛrɛ y'a fɔ dɔ tun bɛ seli la dɔrɔn u nana ka na fɔ dɔ k'a bɛ fɛ a tigi ma Seydina Ali ko ba i k'a sɔrɔ a tilalen kɔfɛ a y'a fɔ a ye bonya hali n'a mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ la n'a ma ɲi n'i tilala n'a fɔra i ye bonya la i b'a dabila ne ye Jajana Sulayi kalan yan ayi fo ka diɲɛ ne tɛ seli kalan k'an mankan bɔ tugun u ye ko da ne kan ne ka Jajana Sulayi la non u ye ko da ne kan ne ka Jajana Sulayi la ne yɛrɛ ye n yɛrɛ ɲininka sa mun ma ko parce que a ka d'olu ye bɛɛ ka fili quoi ça fait u ka laɲini ye mɔgɔw ka fili quoi a ka d'olu ye bɛɛ ka fili donc mun tɛ quoi hali ka dɔ ka téléphone ta ka message ci ma ou bien ka a kalankan kalan vocal la k'a ci ma o bɛɛ bɛ silamɛya la ɲɔgɔn sutura de don i bɛ se k'a kalan vocal la k'a ci ma n balimakɛ e y'a kalan i b'i jɛ i bɛ ɲɔrɔnin sinsin i b'a kalan sutura la mais non a bɛ taa ka Facebook ni branché k'i sigi k'i mɔgɔ t'a yɛrɛ sɔrɔ a bolo n'i y'a mɛn i ye ɲɔrɔ kɛ ni kan bɔ suran na dɛ hali ni ne kelen bɛ sini tɛ mankan bɔ dun n'i y'a mɛn i fili la n'i ye kan de bɔ muso kɔni ne tɛ fitiri fara sa kɔni tɛ mankan bɔ dun Premier ministre ka lase la an y'a ye k'a fɔ a ye élection ko kuma bi fana donc o kɔrɔ de tɛ depuis 25 élection bɛna kɛ ayi o kɔrɔ de ko élection prévoit non mais ça dépend ni condition en première de kɛ élection bi ni élection siɲɛ fɔlɔ ka don fɛn kɔnɔ c'est pas forcé Assimi yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko n'a élection kɛ da ka erreur de kɛ a man ka kɛ mais mɔgɔ a n'a minnu bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ chance tɛ ne bolo ka Assimi sɔrɔ fo ne b'a f'a ye mais pour ninnu ye moyen ye voilà bon ne nin ye moyen k'a fɔ Assimi k'a fɔ k'a tɛ ka élection kɛ nin condition kɔnɔ cogo di k'a kun ye moyen mais e bɛ se ka kɔni élection kɛ cogo di est-ce que tu as les moyens d'avoir des moyens suffisants de sécuriser les Maliens et les élections à la fois ka maliyɛnw lakana ka élection na kana o élection fana moyen de tubabu bolo ka tiɲɛni don an kun il y a 22 000 bureaux de vote aux 22 000 bureaux de vote il y a combien à peu près 12 000 centres environ centre kelen o kelen il faut avoir au minimum 20 éléments o 20 éléments o kumana i bɛ mɔgɔw bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ ka taa bila élection contrôle la o kɔrɔ kan bɛ éléments minnu sɔrɔsi minnu engagé don front na olu bɛ replier au profit des élections et ça à quoi ça va nous apporter a bɛ mun de nafa ɲ'an ye Assimi bɛ ka nin kuma min fɔ na a bɛ ka mɔgɔw ɲɛ don mɔgɔ la a k'a bila a kun na élection denni don jamana de la ale bɛ ka min kɛ ni élection ka Fayed Al-Mahmoud faga n ko de ye élection ye ka Sidi Agbayi faga n ko de ye élection ye parce que o de t'i faga élection don mɔgɔ min t'i ka élection tiɲɛ i bolo n'o de sara o de ka politicien bɛɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ de la parce que bi ne ninnu taara marifa ci u bɛ taa ci parti dɔ de ka militant na u bɛ taa ci électeur dɔ de la u bɛ taa ci bureau dɔ la
ou bɛ se ka taa ci hali candidat dɔ la k'i faga donc Assimi bɛ ka nin baara min kɛ Assimi bɛ ka élection de dilan normalement les politiciens même doivent encourager Assimi à sécuriser davantage le Mali afin d'organiser les élections parce que a b'olu kun na k'a fɔ k'u sigilen don ko Lagado sigilen don o da la o tɛ koyi ala ma i b'i yɛrɛ lakana i tɛ k'i den lakana i tɛ k'i muso lakana dɛ i tɛ se k'i militant lakana dɛ donc l'élection c'est la pure erreur que le président de la transition peut commettre actuellement a ɲɔgɔn erreur tɛ yen ne t'a encourager a sira fɛ a bɛ se k'a kɛ n'ala ye fanga d'a ma ka i y'a faamuya b'a la jamana bɛɛ ka suma parce que dugu contrôle a n'a dugu minɛ ka terroriste faga ani ka yɔrɔ sécuriser kelen tɛ dɛ f'an k'o yɔrɔ de dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na aujourd'hui Assimi bɛ se ka fɛn kelen min kɛ ne yɛrɛ b'o ɲini a fɛ o ye ɲinan décembre ɲinan tous les porteurs qui doivent aller à la retraite a ka bɛɛ ka retraite annulée non pour quand même augmenter l'effectif même de la sécurité et de défense sɔrɔsi polisi gendarme mɔgɔ min kan ka taa retraite la k'a bɛɛ annulé k'a bɔ a ma ka 2 ans fara bɛɛ kun san 2 mais n'a m'o kɛ an n'an ye denmisɛnnin 100,000 ta armée la an b'olu dege marifa ci la kalo 6 san 1 au moins ninnu bɛ se marifa ci la ka kɔrɔ ninnu bɛ se déjà ils sont aguerris c'est des officiers c'est des sous-officiers c'est des hommes de rang ils savent déjà tirer ils savent manipuler les armes ils sont aptes donc à quoi garder ɲinan dɔrɔn n'a y'olu garder maintenant opération bɛ ka kɛ Tezawaten ni Tezawaten sisan a man to an ye bɔnnaani di ninnu ma k'olu bila ka taa Lara donc n'an ye drapeau turu ko jumɛn ye bɔnnaani bɔnnaani 1er décembre dɔrɔn e k'o tora Lara dɔn min tun Tezawaten dɔn min tun mais f'an k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ ju bɛ bɔ Algérie de donc effectif tɔ minnu bɛ yen olu bɛ jigin ka na centre la au fana y'a dama système wɛrɛ tɛna n da don o la on a besoin d'effectifs. Aujourd'hui, l'AES a mobilisé, l'AES est en train de mobiliser 30 000 éléments, pour le moment 10 000 ou 15 000 éléments de mobiliser. Au lieu de ça, on a et sécurité à renforcer maintenant et fin bella, internet bella, zone de tampon bella. Si ça, AES il est ministre de la sécurité intérieure ou pour comment annoué, du coup ça va ou pour nous gendarmes ou bien arriver fait quoi dire frontière de sécurité non fait. Donc en frontière wolon vla, AES sera sous Burkina Mali Niger Bemna Djaka contrôle que non fait. Ça c'est un avantage. En ce moment, on va continuer à réformer tout fait. On va classer. Mais, comment t'as plus quoi? Mais on a eu ta position pour position fait. Pour élection. Président Bessi, sans Kélé, et c'est pas que la faire non à la qu'on a fait. Parce que Assimi ko demano bla kuna ayini mo ba imbe farabi mo ma féliciter ani Assimi effort que mais que politicien n'a pas ko c'est bien faut que tu ta féliciter parce que à cadre lui chaque fois a échoué joga doluma bon malien bu mo be Mali Somalie là Maliens te politiciens ko te Assimi ko be Mali de ko Maliens mo be réalité la concret sur le terrain bu era bolo ni gouvernement ka baraka na mission tume est-ce que quand que gouvernement de mission de ou bien gouvernement sous de transition est mission de le gouvernement a des succès reposé nos fins que les la lutte contre la corruption. C'est l'administration. Le chef du Mali, c'est l'administration publique. Mali a échec du l'administration. Transition rêve qu'on a bien fait ça c'est l'administration publique. Parce que présent au ministère la politique même du gouvernement, l'administration n'est pas là-bas. Fin bel ala na kratche Mali fonctionnaire do clubine là. Wallahi me kan kaluka blu kuna kuni ala be nyogona. Malien bɛɛ bolola baarakɛla kɛn yɛrɛ ye furuba baarakɛla malien bɛɛ bɛ baara kɛ hamina kelen bɛ malien na c'est de payer les fonctionnaires Mali fonctionnaires fana kan ka bila u kunna k'a fɔ u kan ka ko sugu bɛɛ kɛ pour satisfaire aussi la population c'est ça en réalité ni jogo min b'an na an k'o bila an ka population kɛ sanu ye marifa b'a la ka san population de b'a la ka wari bɔ muru b'a la ka san population de b'a la ka wari bɔ dɔ bɛ ka fara salaire kan population de b'a la ka wari bɔ o n'a ta o ta population tɔɲɔnen don a y'a lajɛ bɛɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ bɛ ka baara kɛ bi secteur kelen min na k'a fɔ alhamdulilah ala ka n'o jɔ o ça c'est pour payer les fonctionnaires il faut que fonctionnaires dɔw fana man ka bɛɛ tɛ dɛ fonctionnaires dɔw fana ka sabali u ka fali u ka jamana in lajɛ walahi u ka jamana in lajɛ jamana in sɛgɛnna dɛ donc Ablaye Maïga kan ka wuli Ablaye Maïga kan k'i ɲɛsin administration de ma ka yuuru kɛlɛ sira bɛɛ fɛ a kana kulonkɛ na dɛ n'a kulonkɛ la dɔrɔn i b'a kalama a bɛ k'a bolo kojugu ye il doit se battre farouchement implacablement contre la corruption ka agent de renseignement bila ka taa yɔrɔ bɛɛ Ablaye Maïga kan ka kashinɛ de don a nun na il est jeune Assimi aussi est très jeune u fila dɔ ko k'u tila ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka taa gabriel la dɔ ka taa Pongé ka bali ka cun ka taa mɔgɔw lajɛ mɔgɔw bɛ ka furakɛ cogo di ka kashinɛ k'u yɛrɛ la u ka taa ka taa a ko to mɔgɔw bɛ ka nin bɛɛ tɛ se ka kɛ rapport ni fɛn quoi et anw filɛ nin yɔrɔ vidéo man datugu man go i b'a minɛ dɔrɔn o ye mɔgɔw ɲinɛ a kɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ datugu ka di ni fɛn bɛɛ ye vidéo man ye jigiya t'a la taabolo t'a la a bɛ kuma ba de fɔ ten
Donc, on s'est en convocation là-dessus. Où est la Djigi? Il est temps. Mais qu'est-ce qui empêche Abdel Malakata Gabriel Touré qui est dans la Djigi? Qu'est-ce qui empêche Assimi Goïta Kata et Yoran Touré di Hôpital du Mali là? Qui est dans Anna Jabina Télé complet, Abina, souvent complet de l'autre Kaka, Turban doit qu'on a qui fait ici. Où il y a un manami, à président qu'on a l'air de Yamada Minga ou des chiens. A manami ou là ou des chiens. Mais vous m'avez le l'autre Dana et Moussa une fois, Mbada, tu me donnes ces criminalités là, c'est bien qu'on doit la président de l'AI. C'est ça, si tu vois qu'on veut les jeunes au pouvoir, c'est pas pour être bureaucrate, c'est pas pour se fier sur les rapports. Abé Malaka dit, Akata ONT là, Akata permis de passer tout le monde, il frère. N'y a même mobile pour tout le monde, permis passer au radio. À qui c'est qui doit le faire? Allez, c'est ok. Kaladje bi, Mouni Balaka ONT là bi. Au thème au rapport, oui, à l'air. En homme et en conscience, animal, on va savoir mindam. C'est comme ça. Bénéssa, n'a fora biko, Assimi Balakaye, Mali d'autres sous Badola. Ah, avec Bénéma. Ni à la télé, Assimi Djanfa, pour que tu aies mais la même fois, je dis. C'était né. Maliko la fin de la famille à Péfo, c'est pourtant nous. Mais nous sera à la Djakati, les deux jeunes. Mali Mingo Réunion, président est génie, CNT est génie, premier ministre est génie, ministre de la Défense est génie. Mais avec mon corps. Ni manqué, Mali Dja aurait qu'à oublier qu'à Balkachou. Quand Digindro Katala de Srakuna, la législation, atteint que président du CNT. Comment on va faire une chute car Malika vous savez que Jakarta voulait pas jeune. Mais les jeunes, Malika vous voulez de l'homme de la Soula. Kata vous dites d'aller la faire. Aka moto taka Digingata, Kakashine doit nous na Kafodro, ou yana moto na bo, maintenant na tasra et Orange Money ni fin, ou bien Moukachila. Arrête à la dire, quel est le comportement de nos agents de sécurité. Donc, il y a un rapport prêt pour d'abord. Au thème, au thème, fouille. Jamana nini kera bébé et voilà jamana kadimina beka kono gwa beka sran afoni meke mais mo musa e maraketini mo be ta fo ko kono katwa ko fo kono ko tal wagin bi manganta kon ki ye ko musa mayde ye musa ko be bela ko be kuma il faut que jamana te mara bada fo be kono kamo o de jamana mara nous sera kan ke ne kon tay la di o de sera bu yi ka yurugul mu fanya ye ka fo vegan ka rapport de tout no directeur général mo kuma na nyewa la ka fo clé flena takeda flabia kuma uchale no INPS ni kanami anya yi ka fo ko aywa ko maje chama ne ka bitamia tan ani ko no na ko o mi maje bi o anya yi ka fo e ka boli ulai ibora kala so do ke do yi ka to ka fo ko no ko kuma ni jaba genete ko bu ko wa de dirama ko wasa kaka se ka contre vérité ibe muso ka fo vegan kan ya rapport bu musa ka de ka téléphone na bla yani kala bla parce que fait no be fumo ki era jala même kali chimina nsigilen flé n'a ya soro INPS DG ne ba do ba bene do n'a soro kanam DG ne ba do ba bene do ne be seli alami ala kana ne ka bato kelen chimine n'a soro ni émission min ke ko mo do kelen ni ma ko essence 600 ala kana wari ke ala ka wari ka kungola sema ñoo ñini ala fe ala mi dan ko mo do e keme ne ma keme bu ye émission min ke INPS ka ou bien ye émission ka INPS mo la jeya do e keme chima do me keme ala kana atuni la ne ka jamana de ni tiɲɛ fɔra ne bɛ tiɲɛ soutenir ni galon tigɛ ne galon yo kuma mun ye galon tigɛ o ye mun de fɔ pour an ka mɔgɔw ka fa baarakɛyɔrɔ 200 ani 75 ani 5 INPS ni kanam ka juru b'o olu de la wari ye mun ye wari ye wari de min ni fɛn min an ka président ala ka hinɛ la n'o ye Amadou Toumani Touré assurance maladie obligatoire min n'ale y'a wajibiya min ni wari bɛ tigɛ ka bɔ baarakɛlaw kun n'o ye 6,75% o bɛ tila yɔrɔ 2 3,50 o ye amu ye dɔ in o ye patronal ye o ye baarakɛla bɛ se ka formation minnu sɔrɔ ni wari in de bɛ kɛ ka mɔgɔ ka retraite garanti ni wari in de bɛ kɛ ka dɔ fara i ka baara n'i taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la i bɛ se ka nafolo min sɔrɔ ni wari in de bɛ kɛ k'i ka furakɛli musakaw ta ni wari in de bɛ kɛ k'i ka kalan baara kɛ n'a fɔra ko baarakɛlaw mɔgɔw bɛ nin tigɛ ka bɔ baarakɛlaw kun a b'i kunna ko wari min k'a bilalen don ɲɛja nkalon don foyi bilalen t'i ɲɛ foyi tɛ mais foyi tɛ INPS taara o kan nin de la ka taa sɔrɔ baarakɛyɔrɔ 200 ani baarakɛyɔrɔ 70 ani baarakɛyɔrɔ 5 minnu n'u b'u ka baarakɛlaw ka wari verser u kan ka musaka mun bɔ n b'o bɔ Bamakɔ kɔnɔna o ye miliyari 12 ani miliyɔn 100 ani miliyɔn 500 ani kunkanyanfɛn région kɔnɔna o ye miliyari 9 ani dɔɔni n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn miliyari 19 ani miliyɔn 500 ani dɔɔni ma olu de ka juru bɛ baarakɛlaw la u y'o de yɛlɛma k'a fɔ ko miliyari 19 tununa INPS ni kana ni ɲɔgɔn cɛ o kuma guwannen don a kuma tɛ se ka guwan
a dossier bien a bɛ n bolo a tigi wele k'a ka na ne mago b'a la débat fila tɛ dɛ nin fɛn in na ko ne ko INPS ni kalan de ka juru bɛ baarakɛyɔrɔ dɔw la mais an ye dɔw bɔlen ye k'olu ne dat'o la u ka hakɛ de don ne ma taa vérification kɛ ne ma taa min kɛ ni min ko k'a ta jɛlen tɛ o ye kuma wɛrɛ dossier in taara ka taa pôle économique la pôle économique délégation ka taa fɛn kɛ a y'a yira k'a fɔ ni wari in bɛ ka tigɛ baarakɛlaw kun a dun tɛ ka verser o tuma na pôle économique komi sariya kisɛ don min n'a wajibiyalen don e bɛ k'a tigɛ ka bɔ mɔgɔ dɔ kun i ma taa verser i ye sariya sɔsɔ kɛ ka tigɛ ka bɔ baarakɛlaw kun a ma taa verser mais a bɛ ka tigɛ ka bɔ kun o fana bɛ ka kɛ ne bolo ko kun tɛ ka sara di non mais e m'a sara baarakɛla ye n'i m'a sara n'i y'a tigɛ ka bɔ baarakɛla kun i kan ka taa verser min a kan ka verser yɔrɔ min na voilà a kan ka taa verser kanam ni INPS de la donc INPS b'a kani ka kanam ta bila kun n'o ye assurance maladie obligatoire ye donc n'o baara bɛ sen na dɔw ko ko non ko INPS ka k'olu juru tunna INPS kɔnɔ o tɛ ko gɛlɛn ye o n b'a ɲini ala fɛ u ka na dimanche wɛrɛ ou bien sini ni Seydou Umaru bɛ sɔn ka émission spéciale d'an ma ɲɛma tɛ ban o ma n bɛ 1 heure dɔrɔn ɲini mɔgɔw fɛ n kan tɛ juru in tiɲɛ n'a nkalon ma dɛ k'a fɔ ko 19 milliards 500 millions ko ne Boumabel ko INPS ni kanam de taa juru bɛ mɔgɔw la ka taa vidéoman sara ka kuma fɔ ne kan t'o ma dɛ a tigi kana ne nana a tigi nana an k'an sigi n bɛna nin daluya ye n b'a da entreprise minnu tɔgɔ b'a kɔnɔ a bɛ n bolo yan entreprise 250 district dɔrɔn Bamakɔ kɔnɔnaw ye miliyari 12 région ye miliyari 9 a bɛ daminɛ Kayi ka taa bila Gawo la Kidal t'a la ko ne Boumabel ko ten o ye kelen ye n b'a ɲini a tigi fɛ maa min ye wari di yan ka taa a fɛn kɛ n y'a ɲini a fɛ a ka n'i sigi n'a y'a kuma gɛn k'a jɔna ko wari dira ma n bɛ wari in na sigi kɛnɛ kan n bɛ n tɛgɛ fila kɔrɔta n tɛgɛ jabajɛlen don n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 di yan dogo la nin ko in na an ka kɛ dogo yɛrɛ la n ka taa fɔnɔ jamana kɔnɔ i ka di n na dɛ wayi n ka taa fɔnɔ ne bɛ min kɛ jamana in ye ne bɛ min kɛ tradition ye mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ sa ne tɛ kuma o mɔgɔ yɛrɛ ɲɛfɔ bɛ na nin ko wɛrɛ ye quoi mais kuma dɔ la il faudrait i ka kuma non ne tɛ se ka kuma mun na parce que ala ye ne sɔn ala ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye ala ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye ala y'i bila jamana kɔnɔ i ma tunga minɛ ta i ma taa dugu la i ma taa yɔrɔ si i ye so jɔ ka miliyɔn sɔrɔ k'i fa la i ji k'i ba lajɛ i bɛ mun wɛrɛ bɔ diɲɛlatigɛ la bilen i bɛ mun de kɔ a fɔ k'i bɛ mun de kɔ ka tila k'i sigi ka na vidéoman kɛ o jamana kelen journaliste minnu bɛ ka ne dɔgɔya ne bɛ se ka nin mɔgɔ 5 10 bɛɛ sara kalo la minnu bɛ ne dɔgɔya bilahi n b'a bɛɛ engagé avec un bulletin de salaire 2 ans b'u sara wa u tɛ sara le 5 le premier mais jamana de bɛ mɔgɔ bila i bɛ mɔgɔ dɔgɔya ne bɛ tila ka taa n sigi micro kɔfɛ ka jamana défend dɔw bɛ bɛɛ kuma bɛ fɔ ne ma moi je conçois jamana bɛɛ n'a ka naloma don fanga bɛɛ n'a ka naloma don bɛɛ n'i ka lakalakatɔ don o ye jamana bɛɛ ye dɔ bɛ kɛ naloma ye dɔ bɛ kɛ lakalakatɔ ye mais minnu ko ko ne ye wari minɛ ne ye défi lancé wari hakɛ ani mɔgɔ min ye wari di yan u ka n'a fɔ wari n bɛna n'a ye n fɛ u ka montant fɔ n bɛna k'a lasegin a tigi k'a jɔna ka tila k'a ɲɛfɔ minnu ko INPS ni kanam ka 19 milliards ko 19 milliards tunna INPS ni kanam kɔnɔ u kana ne bɛ a jɔ u la k'a fɔ INPS ni kanam de ka 19 milliards juru bɛ entreprise 275 ani 5 n y'a bɛɛ f'i ɲɛna k'a daminɛ commune 1 fo ka taa bila Gawo la a bɛɛ liste bɛ ne bolo a bɛɛ bɛ n bolo mɔgɔ ka jamana il se peut que fɛn dɔ bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ min il se peut que fɛn dɔ bɛ INPS la min bɛ yen olu dɔ bɛ se ka kɛ min bɛ yen ne kan t'o ma ne kan bɛ VCAL ka rapport de ma vérificateur général ka rapport gafe min bɔra mais i ka jibe comment ça veut dire que poste gansan nɔfɛ i bɛ taa wari di vidéoman ma ka i ka ɲɛmɔgɔ dɔgɔya poste dɔrɔn nɔfɛ fɛn fɛn bɛ nin ko la ne b'a hali mɔgɔ min ka wari bila ka taa kɔfɛ ne b'a bɛɛ dɔn a ka haram b'a bɛɛ dɔn o hali u bɛ ka taa wari min fɛn fɛn bɛ ka kɛ ne b'a bɛɛ dɔn mais n ka sira tɛ mais mun de b'u défend n'a y'a sɔrɔ INPS DG bɛ ne dɔn a ka ne de bɔra k'a fɔ ne t'a yelen dɔn INPS DG ne t'a yelen dɔn kanam DG ne t'a yelen dɔn n'a bɛ n dɔn n b'a ɲini a fɛ sini a kana fɔ bawulen na ko n bɛ nin petini dɔn ni masa n'a fɔ kuma tɛmɛna ne n'a cɛ n y'a ye dɔrɔn kuma min bɛ ka fɔ n taara ɲɛɲini n tun bɛ fɛ k'a fara fɔbagaw kan n'a sɔrɔ tiɲɛ don mais n y'a ye nkalon don n bɔra ka nkalon ko ka b'u la ne yɛrɛ taara ɲɛɲini de jamana mɔgɔw bɛ nin dɔrɔn de la